Azubillahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya jil jalali wal kiram. Ya Allahu ya takabbal mina. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Juma mubarak ya jami. N ka foli bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. N ka foli bɛ diinɛ sugu bɛɛ lajɛlen ye. N ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen ye. Ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kan. Yanni an ka bi baro daminɛ, an b'a fɔ ko azubillahi minash shaitani rajim. An b'a fɔ kala rabbi israli sadri wa yassir li amri wa ul kadatan min lisani kaw qawli kaw kaw kawfu qawli alhamdulillahi rabbil alamin ya jil jalali wal kiram. N ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen ye ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. À l'ère des infos pertinents, moi Dante, je fais mes analyses. An bɛ kuma la ɛri min na, n'i y'a mɛn jɔnni kunnadibaw k'i sababu ɲuman, nouvelle bɛ n bolo ka datugulan ta k'a cu a kɔnɔ k'a di aw ma très rapidement yanni juma seli ka se. N b'a dɔn, il est 11 heures comme ça au Mali. Dans une heure, 2 heures de temps, an bɛ taa juma seli la Mali la. Donc n bɛ n jija ka so kɛ ka bɛn o ma. O la, an bɛ taa Ala bato. A y'a partager. Yanni n ka don jamukan na, n bɛna n ka foli lase n kanubagaba dɔ ma. Il a plus de 80 ans. Ne ye alimami de ye, a tɔgɔ ko Imam Musa Magalu. N ka foli bɛ karamɔgɔ imam ye Musa Magalu ye. Musa Magalu ye cɛkɔrɔba de ye, il a plus de 80 ans. Surukaritu kanubagaba de don, a bɛ surukati lamɛn. A ko ko ni maliyɛn denmisɛnninw o ni maliyɛn mɔgɔkɔrɔbaw, ko ni bɛɛ ka faamuyali kɛra Dante ta ye, ko ka kuma bɔ kuma mugu la, ka ko lajɛ i n'a fɔ ko bɛɛ ɲɛ b'a la cogo min na, ko Mali bɛ jɔ ko d'ici 2 ans. A ne kɔni, Ala de y'a ne ka kanu don a dusukun na. Ala ka Ala y'a fana ka kanu don dusukun na. Ne bɛ nin kɛ n ka jamana de kama. Mashallah, je crois à mon pays et je crois aux Maliens. Pas le Malien polémique, pas le Malien kɔfilajɛgɛ, je parle le vrai Malien, les gens qui sont jaloux. Ne dalen b'o bɛɛ la. Donc a ye kɛri bila. N bɛ tila ka foli lase Abdoulaye ma, Abdoulaye Mayiga, n'ale ye karamɔgɔ imam Musa Mayiga denkɛ ye. Aw fana ka foli bɛ yan. Abdoulaye Mayiga, i ka foli bɛ surukati kɔnɔ. Ne bala maliyɛnw, an ka don an kunkolo kan, an ka don n'a kuma duman duman ye. An bɛ kuma la ɛri min na, Mali kɔnɔ, Mali nɔgɔ, an bɛɛ bɔra a kalama. Le pays est sale. Bɛɛ b'a dɔn ko Mali nɔgɔlen don. Hali ni jugu ye zonzan y'a fɔ k'a ɲɛjugu ka bon. Masa min ye Ala ye, Mali ka nɔgɔ ko la, an ka gouvernement, surukati mɔgɔw, an ye kɛlɛba kɛ Mali nɔgɔ ko la. Ɔ, an ye kɛlɛ min kɛ Mali nɔgɔ ko la, a ma kɛ basi ye n'a bɛ basi min jɛ. O kɔnɔna la sisan, an ka gouvernement y'a yira k'a fɔ k'u bɛ Mali nettoyer, inshallah, k'u bɛ ko sugu bɛ kɛ, ressources bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ pour que an ka jamana bɛ se ka nettoyer cogo min na. Mali gouvernement y'a yira k'a fɔ k'u bɛ Mali nettoyer o cogo la, inshallah. O tagabolo la, ka da o kan, an ka minisiri, n'o ye Abdoulaye Mayiga, ale kumana, a y'i da don Mali déchaînement procès la, o ni wari hakɛ min kan ka ɲini, o ni wari hakɛ min sɔrɔla. A y'i da don hali contrat ko la, contrat min n'o kun bɛ dugu wɛrɛ mɔgɔ bolo, a y'olu mɔgɔw gɛn ka segin an danbe la, n'o ye vari ye. Donc an bɛ kuma la ɛri min na, Mali nɔgɔ ko, a bɛna kɛ ko ye komi c'était quelque chose de passé, inshallah, ala tɛmɛ tuguni. Donc contrat dira vari mɔgɔw de ma. A b'a dɔn, an bɛ kɔrɔbaya tuma min na, vari de tun bɛ Mali nettoyer. Sɔgɔmada joona fɛ, i sigilen bɛ k'aw da la dɔrɔn, vers 5 heures du matin, vari bɛ aw bɛ a bɛna ka yɔrɔ nettoyer. O la, mɔgɔw faw n'u mɔkɛw, olu tun bɛ baaraw la. Donc les Maliens avaient du travail à cause de cela. Donc an bɛna segin o fɛnɛ kan. Donc en même temps, et country Mali déchargement transit, donc u bɛna yɔrɔ min kɛ déchargement de transit, o yɔrɔ kura dɔ bɛna dayɛlɛ Mandekura yɔrɔ la. Donc o bɛna kɛ un lieu de déchargement de transit. Donc nin ye hɛrɛba de ye. En addition de cela, o bɛna dépôt fɛnɛ dayɛlɛ, un lieu de dépôt final. Nin yɔrɔ in, a ma dayɛlɛ fɔlɔ, mais a bɛna dayɛlɛ. Dépôt final, a tɛ taga, jamana tɛ se ka nettoyer kɔ, parce que moi, je suis dans le domaine de nettoyage. Donc dépôt final fɛnɛ, c'est très très important, parce que o yɔrɔ la sisan, an ka ɲama yɛrɛ bɛ se ka k'an bolo wari ye, parce que ɲama yɛrɛ ye nafoloba de ye. N'a fɔra ko Mali la, o b'an bolo, o bɛ ka bana bila anw na. Donc dépôt final, u ko k'u ye demande dɔ kɛ diɲɛmaa fɛ walasa u bɛ se ka juru ta cogo min na ka dépôt final dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ. O juru, u bɛ ka wari min ɲini walasa o juru ka don Mali la pour que dépôt final ka dayɛlɛ, o bɛ taa bɛn wari baden de ma. A bɛ bɛn 280 millions de dollars. Donc le Mali demande 280 millions de dollars pour qu'an bɛ se ka dépôt final dayɛlɛ. Dépôt final de yɔrɔ ye, u tɛ taa ɲaman cɛ ka bɔ Wɔlɔfɔbugu ka taa bila kaburudon da la, a tɛ taa ɲaman cɛ ka bɔ Amdalaye ka taa bila Wɔlɔfɔbugu, minɛn tɛ cɛ ka bɔ Jikɔrɔni ka taa bila Woyowankɔ yɔrɔ la. Ou bien ka minɛn cɛ ka bɔ kare kɔnɔ, Jɛnɛkabugu kɔnɔna la, ka taa bila baji kɔnɔna la k'o dabila. O de la jamana nɔgɔlen don, o de la an ka jiw polilen don, o de la an ka buteli kɔnɔnaw nɔgɔlen don, o de la bana bɛ fan bɛɛ. Ne bɛ kuma la ɛri min na, Mali kɔnɔ, bana bɛ ka bɔ bɛɛ la, bɛɛ man kɛnɛ. Samiya mana se, bana. Funteni mana se, bana. Tilema mana se, bana. Donc nin ye nouvelle dumanba de ye. N ko donc n ka don ni n ka baro ye nin kan, parce que tuma dɔw la, anw tellement que an bɛ to négativité la, hali fɛn min ka bon ni ko bɛɛ ye, an t'o célébrer. Bon, moi, je n'aime pas ça. O man di ne Les ye. gens internet. Moi, je n'aime pas oublier les bonnes choses. Donc o ye nouvelle fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔna la. Donc nin yɔrɔ la, an b'an ka ministre fo, an b'an ka président fo. Nin ye koba de ye, nin ye breaking news ba de ye que le Malien doit être très fier dedans. Donc o nouvelle b'an bolo k'o d'aw ma. O fɛnɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, donc nin ye tare tare ye. An k'an da don an ka sɔrɔsiw ye frappeli min kɛ. Aa, ne bala Maliyɛnw, a ko kɛra frappe ko dan ye. La ilaha illallah. An ka sɔrɔsiw, u tagara ka taa adamadenw datugulan cu kɔnɔ. Aa, nin kɛra datugulan cu ko dan ye sa. A bɛn Ala na kira cɛ. C'est à dire, n ye nin nouvelle sɔrɔ, nin ye n content dɛ, nin ye n content de. Photo, les frappes d'aujourd'hui, jeudi 15 et le 15, nin kɛra kunu, le jeudi, effectuées par l'armée malienne du côté de la frontière Mali Niger. Donc Mali ni Niger yɔrɔ la, an ka famaw, an ka sɔrɔsiw, u tagara ka taga banbagaciw ni k'u faga. Aa, o kɛra fagaliko dan ye. Aa, ni mɔgɔ min somɔgɔw bɛ terroriste la, n'i m'a fɔ k'u k'a dabila, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ. E nin y'u bantɔla de ye. On va finir avec eux tous. An ɲɛ b'o de la tan, k'u faga, k'u datugulan c'u kɔnɔ, ka ko sugu bɛ yir'u la, ka yir'u la k'a fɔ ko Mali tɛ jamana ye, jamana min ni fani sago b'a fɔ k'i bɛ kulonkɛ ka jamana la. O banna. Donc nin y'an ka faamaw ka baara de ye. L'armée malienne monte en puissance, nɔgɔ foyi t'a la. An y'an t'o la. Dɔ ko ko pourquoi k'an tɛ taa Kidali minɛ? An bɛna taa Kidali minɛ, mashallah. Kidali minɛbaliya ye politique de ye, ne bala Maliyɛnw. C'est à dire, halisa an ka jamana kɔnɔ, kɔfilajɛgɛ in de bɛ halisa. Je déteste de le dire, hein, mais tiɲɛ tɔgɔ Mamadu, tiɲɛ tɛ balimafɛn ye quoi. Halisa au Mali, c'est à dire, la décision finale dɔw bɛ yen, a t'anw ka transition bolo halisa. Cɛ, halisa pouvoir dɔw bɛ yen, olu bɛ jamana in fanga kɔfɛ quoi. C'est à dire, c'est ça la réalité. Donc tant qu'an ma b'o la, baara b'an bolo. An wulila, an ma se. Donc an bɛ Ala deli, an ka bɔ o de kɔnɔna la. An ka Maliyɛndenw ka jateminɛ, Maliyɛndenw ye mun ɲini, an k'o kɛ. An ka bɔ ko jɔn tun bɛ fanga la dɛ, fanga tun ye jɔn ta ye dɛ, fanga bɛna kɛ jɔn ta ye dɛ. Il faut que an ka Kidali minɛ de, an ka bɔ nin fadensagoya in na. Le Mali, c'est l'avenir du monde, donc on peut pas jouer et fadensagoya jouer. Faut ka dabila très vite. Donc à l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. Donc an bɔra ere min na, et polémique bɛ jamana kɔnɔ. Ah, ne ka bi jamukan ka di dɛ. A b'a dɔn k'a fɔ ko Ousmane Chérif Aïdara, l'imam Ousmane Chérif Aïdara, a kumana, a y'i da don jamana ko la. A m'i da don jamana ko la au nom de Haut Conseil du Mali. A y'i da don jamana ko la au nom de et, les leaders religieux, les leaders religieux. Donc parce que Mali la, tɔn fila de bɛ yen. Tɔn kelen bɛ yen, a bɛ f'o ma ko les leaders religieux. Tɔn filanan bɛ yen, a bɛ f'o ma ko le Haut Conseil du Mali. Donc Ousmane Chérif Aïdara ko président ma, o n'a nɔfɛmɔgɔw, ko u bɛna duwawuba daminɛ. I b'a fɔ ko Segukaw ye duwawu min daminɛ. A b'a dɔn, Segukaw fɛnɛ bɔra tuguni, u ka musow bɔra ni furannan ye. O fɛnɛ bɛ n bolo, n bɛna a bɛɛ yira u la. Ousmane Chérif Aïdara ko les leaders de religieux, k'u fɛnɛ bɛ fara duwawudonnaw kan. Donc o duwawudonnaw kɛra Segukaw ye sisan, o ni leaders religieux ye. A b'a dɔn, ne Dante, ne bɛ n da maga nin kuma in na. A b'a dɔn, ne y'a fɔ n ɲɛna n ko Mali ni, si ça vient du Mali, nul n'est safe. A b'a kɔnɔ ko ne bɛ kulonkɛ de la aw fɛ. Moi, je m'amuse pas quand ça vient dans mon pays, hein. Ne tɛ kulonkɛ la mɔgɔ si fɛ, hali ne tɛ kulonkɛ transition fɛ n'u kulonkɛ ne ka jamana la. Moi, nul n'est safe. Mɔgɔ si, mɔgɔ mɔgɔ ni ne y'i natɔ ye cogo sugu dɔ la dɔrɔn, moi, je ne bɛ bɔ ka n ka vérité f'i ɲɛna k'a sɔrɔ n m'i dɔgɔya. Je vais te dire gouɛ gouɛ, i ye faamu? Parce que Mali bɛ bɛɛ sanfɛ, an bɛɛ bɛ taga Mali in to. Mali ye ne denw ta de, o ni e denw. Mali ye e mɔdenw ta de, o ni ne mɔdenw. Donc an bɛ Mali lajɛ ten cogo la ni Ala bɔra la. Donc ni mɔgɔ mɔgɔ ye ko wɛrɛ bila a kɔnɔ dɔrɔn, Ala k'i fa faga, k'i ba faga, k'i somɔgɔw bɛɛ faga. Awɔ, an bɛ Mali, an bɛ kɛlɛ kɛ ko fila de kama: e, ne, o n'an denw, o n'an mɔdenw. I ye faamu? An ka futur. Ni mɔgɔ mɔgɔ ye ko wɛrɛ bila o kɔnɔ Mali ko la, Ala k'i fa faga, k'i ba faga, k'i somɔgɔw bɛɛ faga, i yɛrɛ ta tɔgɔ k'i yɛrɛ fɛnɛ faga. Ni maa min tɛ se k'o fɔ dɔrɔn, Ala k'i yɛrɛ faga. Parce que an ka jamana tɛ kɛ fadensago jamana ye. On en a marre, on en a assez. An sɛgɛnna politique la. N bɛna n da don, silamɛw y'u da don u ka ko bɛ cogo min na, u bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na, u bɛ fɛ Assimi ka mun kɛ. N bɛ fɛ k'a dɔn, parce que u ko k'an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan. O yɔrɔ ka di ne ye, an ka fara ɲɔgɔn kan. Mais yɔrɔ min man di ne ye, yɔrɔ min man di ne ye, Depuis Ala ye Mali dan don min na, silamɛw bɛ ka don président kan, foyi ma kɛ Mali ko la. O Mali de filɛ, a sen tɛ bɛrɛ kɔnɔna kan. Donc n'o o Mali de don, an t'a fɛ bi, an t'a fɛ sini. N'o Mali de don, an tɛ fɛ an ka administration ka mɔgɔ si reçoit. I ye faamu wa? N bɛ segin n ka kuma kan tuguni, parce que kuma bɛ mɔgɔ dun, mais moi, je ne dis que la vérité, parce que ne bɛ seli Ala de ye. Inna li zikrillah, ne bɛ seli Ala de ye, ne bɛ astafurulayi fɔ Ala de ye. O de la n bɛ n ka kuma daminɛ ni kala bisimi rabika la di ka. O de la n bɛ n ka kuma daminɛ ni kala e kala ye ka, walasa n ka kuma fɔ, kuma min bɛ bɔ n da, kuma min bɛ nafa di. Donc n bɛ segin kuma in kan tuguni. Ni fara ɲɔgɔnna kan ka Mali jɔ, ka Mali bɔ tɔgɔ kɔrɔ la, moi, j'entends, je supporte le cas. Mais ni fara ɲɔgɔnna de ye an ye, depuis Ala ye Mali dan don min na, an ka silamɛw bɛ taga président la sigi ni k'a ba dɛmɛ dɔgɔya, Mali ma jɔ o bɛɛ la. A bɛɛ labantɔ ye coup d'état ye. En général yɛrɛ, le plupart des cas, Fatou Camara, n'u bɔra palais kɔnɔ dɔrɔn, président, coup d'état bɛ k'a la. Ne t'a dɔn n'olu de bɛ taa ni dabaliw fɛ wa, ou bien u bɛ don ni dabaliw fɛ wa, ou bien u bɔtɔ bɛ dabali de bila. Donc n'o de don dɔrɔn, vraiment, je veux pas que notre administration les reçoit. I ye faamu? Parce que ne bolo, an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ a ma kɛ silamɛw ka don, chrétiens ka don, juifs ka don, bɛɛ k'i ji, bɛɛ k'i fasa fili i ka yɔrɔ la. Et que les imams deviennent les meilleurs imams dans les mosquées. Et que le cultivateur deviendra le meilleur cultivateur au champ. Que le taxi driver devienne le meilleur conducteur sur la route. Et sotrama bolila ka kɛ sotrama bolila ka tɛmɛ bɛɛ kan. I y'a faamu? Et ne dante min bɛ kuma la, ne ka kuma maîtriser, ne ka n ka recherche kɛ ka ɲa, ne ka se ka n ka entreprise bonya, ka baara di malien denmisɛnninw ma dans le monde des médias, an ka bonya ni BBC ni CDE, C C CND, CNN ninnu ni fɛn ninnu ye. Ne bolo, o de don. Mais dire que le gouvernement doit ouvrir la porte aux gens, ne bɛ fɛ k'a dɔn, j'aimerais savoir plus. J'aimerais savoir plus. Qu'est-ce que cela veut dire? O kɔrɔ ye mun de ye? A ye na ni tɔw ye, politiciens ka fara ɲɔgɔn kan. Qu'est-ce que ça veut dire? Pour remporter quoi? Pour faire quoi? Parce que le gouvernement ne doit même pas être le lieu qui doit avoir le boulot. Donc ni Mali, o de la Mali ma jɔ. Mali bɛ fugaridenya min na, ne tɛ dɔwɛrɛ fɔ a ye, ne y'o de fɔ a ɲɛna. N ko les 40% du travail du Mali est gouvernemental. O de Mali to kɔ. Ni jamana kɔnɔ, jamana ye pilar naani, pilar saba de bɛ Mali kɔnɔ. Pilar saba. Pilar kɔrɔ ko sigiyɔrɔma saba. O sigiyɔrɔma saba la, Mali baara min ka bon ni Mali baara bɛɛ, ça c'est des liens et textures, ce qui est les liens gouvernementaux. O de la Mali tora fugaridenya la. Mali kɔnɔ, malien den bɛ wolo, 90% bolo k'ale kan ka taa école la ka droit kalan. N'a bɔra droit la, o bɛ taga kɛ business ye. 90% des Maliens va à l'école pour travailler pour l'État malien. O de la an bɛ fugariya la. Jamana si t'a yɛrɛ kalama mun jɔra k'o b'o cogo la. Donc o yɔrɔ de la, ne bɛ fɛ ka n da don sisan silamɛw ka ko la, parce que c'est très polémique. N ye n da don an ka faamaw la, n ye n da don an ka ɲamancɛ la. Donc cette fois-ci, on va être un peu plus politique, mais un peu plus, c'est-à-dire je vais être un peu plus provocatif, parce que ne ka jamana ni mɔgɔ mɔgɔ n'i bɔra télé la dɔrɔn, i ka dɔn k'a fɔ ko Dante ko n'i y'a sɔrɔ dɔrɔn, n b'i ka kuma analyser. J'aimerais que bɛɛ k'a dɔn k'o fɔ. N tɛ don mɔgɔ gasi la, n tɛ mɔgɔ dɔgɔya, mais n'i bɔra dɔrɔn, n'i ka kuma t'anw ka jamana taabolo ye dɔrɔn, ni ne y'a dɔn k'i bɛna don i kunkolo kan dɔrɔn, n bɛ bɔ ka n ta fɔ. Que cela soit très clair. Donc avant que n ka taa yɔrɔ jan, Ousmane Serifo Hayidara ko ka di ne ye kosɛbɛ, mais ne tɛ fɛ an ka jamana ka kɛ polémique de ye, parce que silamɛw b'an ka jamana ko in na, chrétiens b'a la. O kɔrɔ tɛ ko an ka gouvernement ka diriger o fɛ. Jamana si tɛ dirigé par les musulmans, jamana si tɛ dirigé par les chrétiens. A tɛ kɛ ten cogo la. Place b'u bolo. O de la haut conseil islamique bɛ yen. Mais ne ɲɛ t'a la kun wɛrɛ min na, i y'o faamu wa? Ne ɲɛ t'a kun wɛrɛ la. Donc mais u ye kuma dɔ fɔ qui est très très important, ko président ka dayɛlɛ mɔgɔw ye. Ça, c'est très très important, parce que ne bɛ to k'o kuma fɔ yan tuma bɛɛ. N ko mɔgɔ minnu y'i dɛmɛ, il faut pas les mettre à côté. Mɔgɔ minnu y'i dɛmɛ, monsieur le président, ka n'u bila à côté, o man ɲi dɛ. O de bɛna fanga in sɛgɛn, o de bɛna fanga in sɛgɛn. Ne bɛna fɔ tuguni, fanga in tɛna sɛgɛn dɔwɛrɛ la. Mɔgɔw bɛ ka dulokiba b'u kana k'a dɛmɛ, k'aw dɛmɛ, aw bɛ kulu lajɛ n'aw ɲɛ kelen ye, o de man ɲi. N'an m'o dabila, aw bɛna bɔ ka bin de. Mais k'a fɔ ko ka jamana ko ka na ni silamɛw ye dɛ, u ka na dɛ, ko bɛɛ y'u gɛrɛ aw la dɛ, ɔ bɛɛ y'aw gɛrɛ la, bɛɛ bɔra ka bin. Donc an tɛ fɛ o ka kɛ Assimi ka Goïta la. Que cela soit très clair. Mais an ka Chérif Ousmane Haïdara kumakan lamɛn. أعوذ بالله السميع العليم من يوم الدين وبعد، سلام الله عليكم يا jamana den bɛɛ ma, k'u fo silamɛya foli la, k'u fo kelenya foli la. O foli in kɔfɛ, ci min bɛ yen k'a lase an balima silamɛ ɲuman bɛɛ ma, Mali silamɛ bɛɛ ani Mali diinɛ bɛɛ ani Mali taabolo bɛɛ, a ɲininen don Mali silamɛ bɛɛ fɛ, juma nata in, n'o ye an kɛrɛfɛ juma A ye in ye, kɛriw bila, a ye kɛriw bila. A Il faut ɲininen laisser les don cœurs. silamɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan misiriw kɔnɔ, zawiyaw la, ka Ala wele. jamana in ye. Komi jamana in bɛ cogo min na bi, bɛɛ b'a kalama, a ma nɔgɔ, gɛlɛya b'a kɔnɔ fan caman fɛ. Gɛlɛya b'a kɔnɔ bi baloko sira kan, gɛlɛya b'a kɔnɔ bi sécurité sira kan, gɛlɛya b'a kɔnɔ bi hakilisigi ni basigi sira kan. Nin gɛlɛya ninnu bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin an ka jamana ma bi. Kumana fɛn min bɛ silamɛw bolo ka se ka nin ko gɛlɛn ninnu kunbɛn, o ye dugawu ye. Kumana a ɲininen don Mali silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ, min bɛ Mali kɔnɔ, min bɛ Mali kɔ kan, kɛrɛnkɛrɛn na mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen, i ka Ala wele i seko la ani i yɛrɛ bɛ min dɔn, ka don i ni Ala cɛ, ka jamana in jira Ala la. Ala bɛ se ka jamana in kisi, ka jamana in kɔlɔsi, ka jamana in sabati. Donc kelen kelen du. Bamadani den a ko ko maliyɛn den bɛɛ ka dugawu kɛ. Donc o tɛ kuma kura ye ko bi ko juma la k'an bɛɛ ka dugawu kɛ. Donc ne bolo, o kan ka kɛ maliyɛn den bɛɛ ka devoir ye de désormais. O n'o tun tɛ maliyɛn den min ka dugawu, n'o tun tɛ maliyɛn den min ka baara ye, vraiment e tɛ maliyɛn den yɛrɛ yɛrɛ ye. Donc o kan ka k'an bɛɛ ka baara ye. Donc moi, je vois rien de nouveau dans ça. Donc je continue. Aw kɔfɛ, a ɲininen don juma misiri bɛɛ fɛ, zawiya bɛɛ fɛ, aw k'aw cɛsiri ka Ala wele a ka jumaw la, ka Ala wele a ka zawiyaw la, ka Ala wele a ka alabato yɔrɔw la, pour que Ala bɛ se ka jamana in bɔ bolo la cogo min na. Sabu Ala kira y'o de fɔ, sallallahu alaihi wasallam: silahul mu'min du'a. Ni kɛlɛminɛn bɛ mumini bolo, Ala weleli de don. Ɔ mɛ fɛn min b'i n'a fɔ silamɛ ɲɛmɔgɔw ani diinɛ ɲɛmɔgɔw, baara belebeleba fila de b'olu bolo, baara belebele fila min lahara fana Ala b'u ɲininka la. O fɔlɔ ye min ye, ka Ala wele ni kɔnɔnajɛya ye i ka jamana ye, ani ka mara ye, ani ka du ye, ani yɛrɛkun ye. Donc o ye Ala weleli de ye. toutes les façons ko A ka dugawu kɛ. filanan, o ye hakililaw falen. Ni jamana gɛlɛyara, an t'an sigi ko faamaw dama, an fana ye jamanadenw de ye. A bɛ wajibiya an kan, an faso bɛ jɔ ka ɲɛ cogo min na, an ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ an faso bɛ bɔ ta cogo di. Alors o mana kɛ min fana ye, ni bɛn kɛra min kan, o ci bɛna se fanga ma. An bɛ wele min da faamaw fana ye, u ka dayɛlɛ, u ko mɔgɔw lamɛn, u k'a to u ni mɔgɔw ka kuma, u ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu. Dɔ ye dɔ dɔn, dɔ t'o dɔn. Ni hakililaw farala ɲɔgɔn kan, mɔgɔ bɛ siran fɛn dɔ ɲɛ, a siran bɛ bɔ yen. Mɛ mɔgɔ kelen ko a man di. O la, an bɛ min ɲini faamaw fana fɛ, u ka dayɛlɛ, u ka mɔgɔw lamɛn, u ni mɔgɔw ka kuma. Alors an b'a fɔ anw ka nin jɛkulu in, n'o diinɛ ɲɛmɔgɔw taasira ye, kabini kunu anw bɛ fa faama o faama sigira Mali kɔnɔ yan, an bɛ Ok maliyɛnw, nin de fɔra an ka Ba Madani Hayidara fɛ, n'o ye Serifukɛ ye. Vraiment, Serifukɛ ko ka di ne ye, mais Serifukɛ ye mun fɔ, an ka essayer k'a décortiquer le plus vite possible. Serifukɛ ko ko depuis Mali sigira, au Conseil islamique ko tɛ dɛ. Ne bolo, au Conseil islamique de ye, ça c'est lieu gouvernemental de religieux de l'état de l'état malien. Donc ne bolo, o bɛ yen déjà. Mais cette fois-ci, message tɛ au islamique ye. Ni message ye ko Mali ko les religieux leaders, Mali religieux ka leader, ko donc ko ka dayɛlɛ olu ye. Bon, ne t'a dɔn ka dayɛlɛ, qu'est-ce qu'il veut dire juste. Ko famaw ka mɔgɔw gɛr'u la. Bon, ne t'a dɔn o kɔrɔ ye mun ye. En même temps, ko u ni politiciens ni Mali forces vivantes, ko bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan, ne t'o fɛnɛ kɔrɔ dɔn. Nous sommes en transition et il faut que Mali silamɛw k'a dɔn k'a fɔ ko nous sommes en transition. U bɛ k'a fɔ ko jamana gɛlɛyara, jamana gɛlɛyara, jamana gɛlɛyara parce que maliyɛn den tɛ baara kɛ. Le Malien doit travailler. An tɛ sɔn baara ma. Mali gouvernement tɛ se k'i jɔ ni Mali bɛɛ ye, c'est impossible. Mali ne bolo, n'u farala ɲɔgɔn kan, a ka di ne ye u ka kuma, mais ne bɛ fɛ k'u da don mun na? U k'u da don la justice malienne, u k'u da don justice la. Parce que munna Mali kɔngɔ, Mali dumunikɛbaliya, ce n'est pas parce que gouvernement tɛ ka baara kɛ. Mali Mali dumunikɛbaliya, c'est pas l'insécurité. Mali Mali dumunibaliya, parce qu'il y a pas de justice au Mali. Donc ne bɛna fɔ, n b'a jigiya Ousmane Chérif Haïdara, parce que a ko ka di ne ye. N b'a jigiya u k'u da don Mali justice la. Si ni Mali sariya tigɛra ka ɲa, Mali bɛ jɔ. Ni Mali sariya ma tigɛ ka ɲa, Mali tɛ se ka jɔ fo ka diɲɛ wuli. Hali n'i ye Bangkok ta ka Amérique far'o kan, i sen i setɔ i ka Chine ta, i dontɔ i ka don Dubaï, i bɔtɔ i ka Koweït fɛnɛ ta k'o fara o kan, i kana ɲina Qatar fɛnɛ kɔ, i ka taa congo Mali kɔnɔ. S'il y a pas la justice au Mali, il y aura rien au Mali. Donc aw bɛ ka kɛlɛ fɛn fɛn kɛ tan, a y'anw gɛrɛ n na, a y'aw ba gɛrɛ anw na, a ye dayɛlɛ an ye. Silamɛw tuguna mɔgɔw kɔ, mɔgɔ mɔgɔ ma sɔn an ta ma, olu tora a la. Maa minnu sɔnna an ta ma, olu y'a ye. Nin bɛɛ ye halisa Mali kɔrɔ de ye. An tɛ Mali kɔrɔ fɛ. On veut pas le Mali kɔrɔ, on veut un Mali qui est juste. Et si le Mali est juste, il y aura du travail au Mali. S'il y a du travail au Mali, tout le monde va bien s'emporter. O dɔrɔn de fɔra président ɲɛna, ni ne fɔra Assimi ɲɛna. Wa ni Assimi ma nin kɛ nin yɔrɔ la, Assimi bɛna bɔ yen, parce que ni Assimi ma sɔn ka mɔgɔw kumakan lamɛn, a sigira mun kama? A bɛ k'i munumunu a da nɔfɛ, i b'a fɔ ko ale bɛna a si kɛ diɲɛ kɔnɔ, i b'a fɔ an bɛna an si kɛ diɲɛ kɔnɔ, ani Maliyɛnw tɛna bɛn nin de la. Wa Assimi, ne bɛ ka tiɲɛ bilen den de f'i ye dɛ. Les Maliens commencent à se décourager, hein, je te dis la vérité, hein. N'i ye juste i ka i se k'a bɛɛ kɛ, tu ne peux pas faire tout, mais ce que vous pouvez faire, son excellence, c'est de vraiment assurer la justice pour les Maliens. Le Mali n'est pas super pays. Mali bɛ diɲɛ tɔ de kɔnɔ. Ni diɲɛ tɔ ye sariya sigi o jamana kɔnɔ, le Mali doit pouvoir le faire. E nana, e ko k'i bɛ se k'o de kɛ. Donc i bɛ ka aussi beau que n bɔra k'i ka déchaînement commentaire kɛ, aussi beau que n bɔra ka faamaw commentaire kɛ, mais Assimi, mɔgɔ min bɛ, mɔgɔ min tɛ nkalon tigɛ i ye, Ala t'a bɔlen a la. Ne dan tɛ don dɛ. Ne natalen t'i kan, ne natalen t'i ka gouvernement kan, ne natalen bɛ Mali de kan. Moi, je crois au Mali et je crois aux Maliens. Donc cela me donne liberté de te dire la vérité. N'i ma justice sigi Mali la, i nakun kɛlɛ i bɔlen a la, i nakun tɔ ka jɛ don. N tɛ nɛgɛ dɛ, parce que nin kulo in bɛɛ bɛ sariya de kɔnɔna la. Nin kulo in bɛɛ bɛ sariya de kɔnɔna la. Mɔgɔ kelen ka jamana wari bɛɛ ta, o de ka baara kere n'a ye, o jamana bɛ se ka baara sɔrɔ wa? C'est normal, silamɛw bɛ dimi, parce que wari t'u bolo. Ils n'arrivent plus à gagner leur vie comme avant. Mais question est mun de? Pourquoi ils n'arrivent plus à gagner leur vie comme avant? Parce que le pays est corrompu, c'est tout, c'est tout. Ni jamana corrompu tɛ, baara bɛ créer jamana kɔnɔ. Si le pays, c'est un pays de droit, les entrepreneurs vont venir créer l'emploi. Si le pays, c'est un pays de droit, les gens seront attractifs pour venir au Mali pour investir. Donc e bɛ kɛ t'i munumunu ko ɲɛ ko ko kɛrɛfɛ di très loin. I ye kɛlɛ kɛ ka ban, mɔgɔ tɛ se ka kɛlɛ ɲɛ f'i ye. Ne tɛ n da don kɛlɛ la. Mais Assimi Goïta, son excellence, i nana de, vous êtes en mission. I nana bɛ mission la. Peut-être e ka baara in, i b'a kɛ, mais a tɛ k'i ɲɛna. Mais e de y'i ka sacrifice di. Les gens croient à toi. Les gens, mɔgɔw kɛlen bɛ k'u espoir da aw mɔgɔ duuru kan. Donc il faut aboutir le boulot que vous avez commencé. A bɛ sariya de sigi Mali kɔnɔ. A bɛ se ka mun k'o la, a b'o kɛ. N'aw bɔr'o la, aw bɛ taga, mɔgɔ wɛrɛ bɛ na, Maliyɛn den ɲuman wɛrɛ bɛ na sigi aw nɔ la, n'o kɛra muso ye ou bien cɛ. C'est tout ce que vous avez à faire. Mais tant qu'il ma sariya sigi Mali kɔnɔ, nin bɛɛ fu, nin bɛɛ fu. Donc an bɛ fɛ k'a dɔn Ousmane Serif Haïdara, u bɛ fɛ ka mun fɔ juste? On veut que ça soit concret. Mais si c'est le Mali kɔrɔ la, ka don président ka kuma mugubaw ni fɛnw na ka da yɛlɛ, on ne veut pas. Nul n'est bienvenu sur ça. An tɛ Mali kɔrɔ fɛ bi, an t'a fɛ sini. Mɔgɔ mɔgɔ ye Mali kɔrɔ la n'an ka jamana kɔnɔ, Ala kana hɛrɛ k'i ye. An tɛ Mali kɔrɔ fɛ. An bɛ Ousmane Serif Haïdara fɛ, on est derrière lui. Ne a ko ka ne ka tɛmɛ Mali bɛɛ kan, mais ne tɛ mun fɛ? N tɛ Mali kɔrɔ fɛ. Mali kɔrɔ fa ba o, a ba tan t'a fɛ. Moi, je veux pas, je vais avancer. Donc à l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc ni mun bɔra o ko la, ne Dante n bɛ n da don o ko la. Mais pour le moment, ni ne fɔra an ɲɛna, an bɛ bɔ mun kalama? An ka Fana mara la, Fana people speak out in regard of injustice and terrorism. Et n y'a fɔ an ɲɛna n ko jamana ye injustice de. Ni injustice bɛ jamana kɔnɔ dɔrɔn, fu don. Maa minnu bɛ Fana mara la, olu fana y'u da don injustice la. U y'a yira k'a fɔ ko terrorisme bɛ Fana. En même temps, n'i ye Fana yɛrɛ terrorisme jateminɛ, c'est basé sur l'injustice. C'est n'i ye Fana terrorisme ko lajɛ, ka a lajɛ ka Fanakaw yɛrɛ dɛsɛ ka terrorisme kɛlɛ, denmisɛnnin minnu bɛ kɛlɛ kɛ terrorisme kama, parce que le pays est injuste. Parce que Fana, ni denmisɛnninw bɔra ka taa kɛlɛ kɛ, maa minnu y'u ka mɔgɔw ɲangata, n'u olu minɛla, u bɛ taa olu bila kaso la. N'u minɛla kaso la, jugement tɛ kɛ, foyi tɛ bɔ a la, i n'a fɔ k'a ka d'u ye terrorisme ka kɛ Fana de. Donc en même temps, sariya tɛ yen. Donc sariya, n y'o de fɔ n ko tout revient à la justice. Aw dun ka ne ka kuma in lamɛn dɛ. Ni Mali ma justice sabati, an solila, an ma taa yɔrɔ si. Jamana yɛrɛ bɛ se ka kɛ tout le monde vole, jamana bɛ se ka kɛ sonyali yɛrɛ tɛ kojugu ye. Ah, jamana bɛ se ka kɛ cogo jumɛn? Kuran ko kɛlɛ bɛ yen depuis Ala ye diɲɛ dan, depuis anw fitinin bɛ Mali la, a tɛ ɲɛnabɔ. Tuma o tuma ko groupe cɛ, a ye sabali sa. Il faut amener les panneaux solaires. A ka ko ɲugutu ɲaganca ni kutuku ka taga dabila, a ka bɔ mɔgɔw da la sa. Nul n'est bête. Et puis n bɛ tila ka n da don Allemagne fana ka wariko in na. Mɔgɔninfin joli tɛ se ka kɛ wari ɲini n'a ye, tɛ se ka kɛ. Vraiment, u ye tɔgɔ jugu bɛɛ d'a ma. An ka laɲini tɛ nin cɛsiri la. Ne yɛrɛ ye min k'a la, kabi Ala ka nama kɛ, ne ye min k'a la, kabi Ala ma kɛ. Anw donna yɔrɔ la, kabi Ala ka nama don yen. Ne donna boliso kɔnɔ, kabi Ala ka nama don. N ye baw ni sɛw san, n ye wulu san, an y'a ko bɛɛ ɲɛɲini. Ne ye a bakuma kun ye ne ye fo ka se nin waati ma, maa si ma mɛnɛ. A ka gɛlɛn dɛ. I ye gɛlɛya min dɔn, a bɛ parce que fana kelen tɛ Mali dugu ye. À chaque 3 mois ou bien à chaque 2 mois, u bɛna kunkolo tigɛ anw ka dugu la. Anw kɛra komi sɛw. I b'a fɔ marabaa yɛrɛ t'an na yɛrɛ. Mɔgɔ bɛɛ bɛ n'anw fɛ yan, arasi bɛɛ b'anw fɛ yan bi. Don o don dɔ bɛ na. Ala diɲɛ, don o don da dɔ bɛ na. Anw tɛ kojugu yɛrɛ fɛ, parce que anw tɔgɔ tiɲɛna Mali fan bɛɛ. Anw yɛrɛ bɛ déplacer bi ka taa dugu dɔ rɔ. N'i ko i bɛ bɔ Fana, i tɛ siyɔrɔ sɔrɔ. Walahi, i tɛ siyɔrɔ sɔrɔ. Tɔgɔ jugu bɛɛ bɛ Fana kala bi. Bon. An tɔgɔ tiɲɛna fo ka se. Ne Fana de ye tan. Donc Fanakaw, terroriste bɛ don Fana ka t'u kunkolo tigɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ. Donc Fana denmisɛnnin minnu bɛ yen, ne yɛrɛ ni ɲɔgɔnna minnu bɛ Fana, n'u wulila ka kɛlɛ kɛ u ka jamana nɔfɛ, masa min ye Ala ye, u bɛ minɛ. N'u minɛla, u bɛ taa kaso la. N'u taara kaso la, u tɛ juger, da tɛ maga la. Donc n'u bilala o kɔfɛ, donc u tɛ kɛlɛ kɛ tuguni u ka jamana nɔfɛ. Donc Mali bɛ nin niveau de la. Ah, c'est la même chose, ce qui se passe avec les jeunes révolutionnaires, les Amara Sila, etc., les Boubou Mabel et tous ces gens. N'u kumana dɔrɔn, n'u bɛ ka kuma jamana koloma yɔrɔw kan dɔrɔn, u bɛ minɛ k'u bagabaga ka taa n'u ye tribunal la. C'est la même chose. Donc ni n'o de la ne ka aw ma n ko gouvernement in k'a dɔn k'a fɔ ko responsabilité dɔ de b'u bolo, c'est divin et ils sont obligés k'a a exécuter. U nana de parce que Boua ye, Boua yɛrɛ ma bɔ Mali la k'a tun bɛ ka wari dun. Boua bɔra Mali la de parce que Boua, le gouvernement de Boua était injuste, parce que Malien bɛ ɲinɛ trop quoi. O de la a ka kuma dɔ, ne bɛ jɔrɔ Malien la quoi. N bɛ jɔrɔ Malien la, n yɛrɛ b'a la quoi. Ne t'a dɔn fɛn fɛn de bɛ anw na. Ne t'a dɔn ni Ala y'anw danga an kunkolo de kɔnɔna la wa. Anw bɛ bɔ ka taga faga ko dɔ nɔfɛ, quelques jours plus tard, quelques mois plus tard, an bɛ ɲinɛ kun min na an taara an yɛrɛ sacrifier. Maliyɛnw, hali Ala na kira cɛ, pourquoi Boua bɔra fanga la? Comment Assimi est venu? Moi, Boua ko k'a bɛ coup d'état kɛ Mali justice de la. Boua voulait que, Boua ko k'a bɛ congrès mɔgɔ bɛ a diya Mali Assemblée nationale kɔnɔ k'a b'a sigi, a ma kɛ ten de ya. Donc Boua, il n'y avait pas de loi au moment de Boua. Sinon Boua kun ko ka di Maliyɛnw ye o. Asbuna wa ni'mal wakil. Asbuna wa ni'mal wakil. Boua kun ko ka di an bɛɛ ye. Mais Boua nana de k'a bɛ injustice kɛ. Maliyɛn tɛ sɔn molobaliya ma. Maliyɛn tɛ sɔn jɔnmaya ma. Maliyɛn fan si tɛ sɔn jɔnmaya ma. Donc n bɛ ka mun fɔ président ɲɛna, an ka président sanumanba ye Assimi Goïta. Assimi, Maliyɛnw ko k'u ye san 2 de d'i ma. U ɲɛ tɛ taa tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ ka justice la. U ko k'u t'a dɔn kun kun na i tɛ ka justice in kɛlɛ in kɛ. Ko n'i ma justice kɛlɛ kɛ, Assimi Goïta, k'i n'an tɛna bɛn a la. Parce que justice de ye sécurité ye, sécurité de ye justice ye. A fila bɛɛ ye kelen. Sulema wusa ni denba ye, gɔtɔ a bɛɛ ye kelen. Yuruku yuruku de ye justice ye. Nin bɛɛ ye justice de ye. Baarabaliya ye justice de ye. Tout est la justice. Terrorisme ye justice de ye, a bɛɛ ye justice de ye. Ko vraiment, ko mɔgɔw nakun ka kɔrɔ ni ko n k'a f'i ɲɛna, i kan ka justice ko sabati. Donc Fanakaw ko nin de la, olu tɛ ka se ka foyi k'u ka dugu kɔnɔna la, parce que n'u ka mɔgɔw minɛna ka taa n'o tribunal la. An ka laɲini tɛ nin. A don ne tɛ yan, ne bɛ bila. Mais o don, jeunes ni kumandanw ni fɛngɛw ani maires bɛɛ jɛra ka ɲɔgɔn ye. O ɲɔgɔn ye kɔnɔna na, a fɔra de kuma na, baaraw ka lajɛ pour que n'i y'a sɔrɔ kojugukɛla ninnu bɛ baara ninnu na. O yamaruya, kumandan tun b'o la, maire tun b'o la, société civile tun bɛ yen, dugu maa ɲɛmaaw tun bɛ yen. Mais jeunes wulila ka o baara min kɛ Fana yan, k'u cɛsiri k'o baara min kɛ, o baaraba kɛlen, o kɛra kasiw ye. O kasiw kɛlen, ayiwa, an ka denmisɛn fɛn o fɛn tun b'a la, maa ɲɛmaa fɛn o fɛn tun bɛ yen nɔ, n'o tɔgɔ ka bon, u nana ka na bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye Bamakɔ. Bamakɔ, u nana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye Bamakɔ. Ɔ, n'olu taara Bamakɔ, u ye min kɛ yɛrɛ, a bɛ ni ka kalo 4 bɔ. Ɔ, ko dugutigilakaw yɛrɛ ni wulila k'u jɔ pour que u ka mɔgɔw bɛ se ka sɔrɔ sɔrɔ cogo min na. Ayiwa, kabini o kɛra, e ta ye, e b'a fɛ ka dugu de dilan, dugu dɛmɛ k'a dilan. N'a fɔra k'e ta kalo 4 ou kalo 6 kɛ kaso la dugu kungo la, n'o ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ dabɔ, i tɛ siran wa? I bɛ siran. Ok. O de ye Maliyɛnw, an ka denmisɛnw fari fa. Ne Dante, ne ye nin kɛlɛ kɛ yan o la. Mɔgɔninfin joli tɛ se ka kɛ wari ɲini na. Ne ye nin kɛlɛ kɛ yan. Aw bɛɛ bɔ a kalama, ne bɛ to ka kumaw fɔ aw ɲɛna, mais aw tɛ ne faamuya au début. N'o de fɔ aw ɲɛna n ko adamadenw tɛ gɛnbaloni ye. L'être est psychologique. Mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko e cɛ Dante, pourquoi les mouvements forts jeunes tɛ bɔ, u bɛ taga mun na, mun na u tɛ bɔ, nin bɛ ka k'u ka jamana kɔnɔ, u bɛ bɔ mun de la? Tu crois que quelqu'un est bête? Pourquoi ils vont sortir? E bɛ ka kɛlɛ i ka jamana nɔfɛ, i ka jamana k'i célébrer, e ka jamana b'i bugu i kunkolo la. Donc nin de bɛ ka kɛ fana denmisɛnninw na. Donc fanakɛw fana bɔra k'u dama kasi. Donc fo mun da mɔgɔw la. Donc il faut que jamana ka kɛ sariya jamana de ye. Nin bɛɛ kuma ye mun de ye? Nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko justice ma sabati jamana kɔnɔna la. Tant qu'il y a pas de justice au Mali, il y aura pas la paix. Donc an bɛ bɔ yen, an b'an da maga kuma wɛrɛ la. An bɛ taga yɔrɔ wɛrɛ, an bɛ taga Nampala, Nampala région na, Fɛnkoli, Jikura, Fɛnkoli ni Jikura yɔrɔ la, and the guard et mine guard to conflit, garde mɔgɔw, mɔgɔ minnu bɛ Fɛnkoli yɔrɔ la, o ni Jikura o yɔrɔ la, olu ni gardiw u bilala ɲɔgɔn na kosɛbɛ. U bilalen ɲɔgɔn na, u tagara tasuma de mɛnɛ baara yɔrɔ dɔ la, yɔrɔ min na sanu tun bɛ bɔ yɔrɔ min na. U taara o yɔrɔ mine, un lieu de mine, u taara o yɔrɔ jeni. Vraiment, a kɛra kasaraba ye, mɔgɔ kelen yɛrɛ sara. Wala nin ye sisi bɔtɔ ye min kɔnɔna yɛrɛ. An ɲɛ b'o de la tan. Nin ye sisi bɔtɔ ye min yɛrɛ de kɔnɔna na. Nin ye sisi bɔtɔ ye min kɔnɔna na cɛma. Ni ɲɛ bɛ sisi la, nin ye sisi bɔtɔ min kɔnɔna na. Ouais. Donc an ɲɛ b'a la. Donc nin y'o yɔrɔ de ye tan. O ko kɛra fɛnɛ, o fɛnɛ kɛra baara ye. Nin fɛnɛ bɛɛ ye mun ye tuguni? Nin bɛɛ ye injustice ka baara de ye. Nin bɛɛ ye injustice ka baara de ye. Parce que rien n'est légalisé, rien n'est régularisé. Donc nin bɛɛ ye sariya batonbaliya de ye. Tant que sariya tɛ bɔ Mali la, Mali bɛ kɛ wawa west ye, Mali bɛ kɛ komi au temps des blancs là, au temps des époques en Texas. Mɔgɔw bɛ kɛ nin de la tuma bɛɛ. Nin bɛɛ bɛ laban justice de la. Dɔ k'a fɔ k'ale b'a bɛɛ dun, mɔgɔ kelen kana foyi sɔrɔ. Jamana si tɛ se ka jɔ a kan. Voilà. Donc nin de kɛra an ka jamana fɛnɛ kɔnɔna la. Nin tɛ terroriste ka baara ye dɛ. Ça, c'est entre la jeunesse de Fɛnkoli et les Jukura. Olu ni mɔgɔ minnu bɛ yen, tubabu minnu bɛ mine d'or la yen, olu de taara kɛlɛ kɛ. U taara bɛɛ jeni ka tasuma don fɛn bɛɛ la. Mobili fɛn fɛn bɛ yen, bureau fɛn fɛn bɛ yen, jamanadenw ko ko jamana hɛrɛ bɛ ka bɔ, olu tɛ ka fɛn sɔrɔ a la. Donc a bɛ tila ka ne ka cɛ segin ne ma. N'o de fɔ n ko tiɲɛ fɔlɔ i ma man di. La personne qui dit la vérité n'a pas d'amis. Mais diɲɛ ala ko ko tiɲɛ, tiɲɛ bɛ tila ka segin i ma. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko tant que sariya ma sigi jamana in kɔnɔ, an wulila an ma se, an wulila an ma se. Donc o la, an bɛ bɔ yen, n bɛ n da don international news la très rapidement. Maliyɛnw, an bɛ kuma la heure min na, Mali ni Allemagne, Allemagne mun kun ko k'a bɛ bɔ Mali la, o don na a kɛra an bɛɛ sigilen ɲɛna. Les Allemands ont quitté le Mali ko parce que ko Faransi bɔra, k'u bɛ bɔ Allemagne. Ɔ, o kɛlen, Faransi kelen k'a bɛ bɔ, Allemagne fana ko k'a bɛ bɔ. Donc o kɛlen sisan, an bɛ bɔ mun kalama? Mali ni Allemagne sont devenus comme le Mali et la Russie. An ɲɛ b'o o de la sisan an ka jamana kɔnɔna la. Moi, je veux vraiment rappeler les Maliens de savoir que maa mana yɛrɛ y'i la siɲɛ kelen, i ka da la quoi. C'est-à-dire, il faut pas que an ka erreur kolonw kɛ diɲɛ kɔnɔ quoi. Et moi, je vais vous parler un peu technique min bɛ ka utilisée par la France et les Allemands et les États-Unis. C'est-à-dire, kuma bɛɛ mana fɔli kama, mais mɔgɔ minnu bɛ ne dɔn, olu b'a dɔn ne bɛ ka mun fɔ. Ni ne ye n da don tubabu la dɔrɔn, f'a ka dɔn ka fɔ quoi. Et en vrai dire, moi, je suis malien, mais ne bɛ tubabu dɔn ka tɛmɛ malien kan quoi. N bɛ fɛ k'o de fɔ aw ɲɛna quoi. Moi, je connais le blanc plus que le malien. I ye faamuya? Ne bɛ tubabu dɔn ka tɛmɛ malien kan, parce que nin ne san 20 ni kɔ de ye, ne ni tubabu de bɛ ka vie. Bon, ne bɔra Mali la, i ye faamu, k'an to denmisɛnninya la dɔɔni, i ye faamuya. Donc en un mot, ne ye vécu min kɛ Amérique yan, ne m'o vécu Mali la. N bɛ fɛ k'o de fɔ aw ɲɛna quoi. Donc mɔgɔ min bɛ ka kuma aw fɛ, c'est quelqu'un qui vous parle avec de l'expérience très bête, pertinent. Non seulement n vécura Amérique ka tɛmɛ Mali kan, mais deuxièmement, j'ai fait les meilleures écoles des États-Unis. Je suis parti dans l'école qu'on appelle Miami University des États-Unis. Ça, c'est l'un des écoles le plus privilégiées des États-Unis. I y'a faamuya? Donc, je parle pas pour me vanter, n b'a dɔn n bɛ ka kuma min fɔ aw ye. Mun bɛ ka kɛ nin ye cette heure là, nin ye tubabu sɔn de ye, nin ye tubabu ka phase dɔ de ye. U bɛ se na ni diɲɛ bɛɛ ye. Je vais analyser ça un peu plus. N bɛ nin analyser aw ye. Faransi ni Allemagne ni Amérique, fa kelen ba kelen de don. Ni jamana saba, u bɛ kɛlɛ, u bɛ mankan kɛ, mais u tɛ ɲɔgɔn bila fo ka diɲɛ wuli. Qu'est-ce qui s'est passé? Mali ni Faransi ye dalamankan daminɛ. Allemagne y'a yira k'a fɔ k'olu de ye Faransi ye. Mankan kelen, Allemagne ko k'a bɛ taga. Allemagne tagatɔ la, Allemagne nana ye k'a fɔ ko olu se ka vie. La France ne peut pas les aider, les États-Unis ne peuvent pas les aider et l'Afrique même ne veut pas les aider. Donc olu dun se ka balo ni gazi tɛ. Ala ye nafolo bɛɛ di Allemagne ma, ka invention bɛɛ di Allemagne ma, mais Ala ma se ka ressources minières di Allemagne ma. Donc qu'est-ce qui se passe? Allemagne kɛlen k'a ye olu se ka vie ka sɔrɔ u ka ressources minières tɛ. U b'a dɔn k'a fɔ ko Mali bɛ se k'u dɛmɛ a la et comment dirais-je, Algérie bɛ se k'u dɛmɛ a la. Donc u bɛ mun de kɛ sisan? Allemagne ni France ye mankan de wuli u ni ɲɔgɔn cɛ, mais mankan in, c'est pas réel, c'est politique. C'est politique. Parce que u fila bɛɛ, u saba bɛ se ka to kɔngɔ la quoi. Parce que ninnu saba de bɛ ka diɲɛ dominer avec les Anglais. Donc u se ka u bɛ se ka kɛlɛ kɛ mɔgɔ, u bɛ se ka kɛ mɔgɔ suguya kelen o. Il faut qu'ils se diversifient. Donc tout ce qui se passe, l'Allemagne, la France et les États-Unis et les Anglais, tout ce qu'ils sont en train de faire cette heure-ci, ils sont en train de se diversifier. En anglais, vraiment, l'art de diversification. Donc, l'Allemagne fait comme si et la France ne s'entend plus. Pourquoi? Pour que u bɛ se ka to kɔngɔ la. Donc l'Allemagne va venir au Mali. Ils vont essayer de faire le chantage au noir. Comme nous, on est très facile de nous manipuler. Parce que nous sommes des hommes. Et malheureusement, nous sommes incapables. Nous sommes incapables. Parce que ni mɔgɔ n'i ma sɔn k'i ka wari bɔ, o kɔrɔ k'i dalen t'i yɛrɛ la. Tu n'as pas, tu ne crois pas à soi-même. Ni mɔgɔ ma sɔn k'i ka wari bɔ dɔrɔn, o kɔrɔ k'i tigɛr'i yɛrɛ la. N'a y'i diya tɔgɔ min diya, a fɔ ten. N'a y'i diya, a ye taga aw ka tonton Bali ninnu fɛ yen, olu ka analyse baw da anw ma, mais tu es incapable. Quand on n'a pas de confiance, on peut pas, on n'a pas de confiance à soi-même, on peut pas se donner ses propres habilités. Donc nous, on n'a pas notre propre habilité. Donc nous sommes très faciles, c'est très facile de nous manipuler. Donc l'Allemagne fait comme si l'Allemagne et la France ne s'entendent plus. Mais quelle coïncidence. Donc Allemagne ni France tɛ bɛn tuguni au moment de la guerre. Allemagne ni France tɛ bɛn tuguni au moment donc ils ont des crues, ils ont des tuma min na pétrole ko b'u la. Allemagne ni France tɛ bɛn tuguni tuma min na gaz ko b'u la. Mais pourquoi tout soudainement ils s'entendaient plus? Parce qu'il fallait qu'ils créent comme si u ka kow tɛ kelen ye, u ka laɲiniw tɛ kelen ye, pour qu'ils puissent créer les zizanies pour venir et manipuler les bêtes encore. Donc mes chers compatriotes, je déteste de vous dire, l'Allemagne est en train de nous manipuler encore et le gouvernement malien a pris le zappa. U ye apata, ils ont pris le bail. Awɔ, u ye nɔgɔ ta, u ye nɔgɔ kunu. Donc Allemagne bɛ Mali, Mali bɛ Allemagne bolo dolen na tuguni. Donc cette fois-ci, le Mali est partenaire avec l'Allemagne, le Mali est partenaire avec les Russie, le Mali est partenaire avec l'Allemagne, l'Allemagne fait la guerre avec la Russie, le Mali est partenaire avec la Russie fait la guerre avec l'Allemagne. Donc qu'est-ce qui est Mounoudou? C'est laquelle? C'est laquelle? Donc c'est pas l'Allemagne qui était au Mali avec la France pendant 10 ans, dont les Maliens, ou les Maliens ont fait. C'est pas l'Allemagne, il y a 2 semaines, 3 semaines de cela, qui voulait plier leurs bagages pour laisser le Mali. Donc les bons Maliens, parce que ni mɔgɔ n'i ma sɔn ka baara k'i yɛrɛ ye, n'i ma sɔn ka i miiri essentiellement, i bɛ to nin la, i bɛ to jɔnya la quoi. Tu sais, freedom is not free. La paix n'est jamais cadeau. Ni Mali y'a ka wari bɔ, a bɛna sɛgɛn yan wa, an bɛ sɛgɛn. Ni Mali y'a ka décision finale ta, an bɛ sɛgɛn, an bɛ sɛgɛn. Mais ça va payer en long run. Donc il faut que le Malien décide. Nin ye nin ye, ça c'était une décision dont c'est très très pauvre. C'est l'une des décisions qui est pauvre que notre transition n'a jamais pris. Parce que cela même montre que quelle est la position de notre transition. Donc la transition même n'a pas de position, en un mot, à cette côté. Parce que comme il fantaisie de bout là. Il y a quelque chose qui est caché que nous ne sommes pas au courant. Ça peut être financière. Donc, on est tout homme qui peut analyser ne peut pas collaborer avec quelqu'un qui disait qu'il va quitter ton pays. Tout homme qui peut analyser ne peut pas collaborer avec un pays qui occupait votre pays pendant des années, qui n'ont pu rien faire. Tout homme qui peut analyser, tout le monde sait que l'Allemagne peut mettre fin aux terroristes du Mali au bout de 92 heures et 92 heures. Donc, c'est quoi alors? C'est quoi? Ami, quel est notre objectif le plus concret? Donc, an bɛ kuma la heure min na, an yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko Allemagne ni Mali ye coopération dɔ kɛ, an ɲɛ b'an ka journal parlé la, u bɛ k'a fɔ i n'a fɔ ko fuite de mémoire de bɛ maliyɛnw na. Donc ko Allemagne a donné 1000 milliards, 1000 milliards de CFA. Allemagne a donné 1000 milliards de CFA au Mali. Et parce que l'Allemagne et le Mali sont des partenaires il y a plus de 62 ans de cela. Donc nous sommes des amis. Nous ne sommes pas des amis avec les Allemands. Nous ne sommes pas des amis avec des Allemands. Nous sommes avec des Allemands parce que l'Allemagne a besoin de gaz. Et ça, c'est bien. Je n'ai pas de problème avec ça. Mais nous ne sommes pas des amis. Donc, que cela soit très clair. Et ne y'a fɔ n ka kuma la, an bɛ segin kuma kan yan. Ne ko aw ma, maliyɛnw, aw dun ka ne kumakan lamɛn dɛ. Ne bɛ ka n ka baara de kɛ quoi. Moi, je suis en train de conseiller ma population. Ne ko ma, on n'a pas besoin de l'argent. Que cette transition cesse de prendre l'argent. On ne veut pas l'argent. On veut de l'échange intellectuel. Si l'Allemagne veut travailler avec le Mali, c'est bien. Ils ont besoin de la gaz. Nous, on a du gaz. Il faut dire aux Allemands que ils sont très forts en termes d'usines. Ils n'ont qu'à venir ouvrir des usines. Il faut que notre État cesse de prendre des liquides. On ne veut pas de l'argent. L'argent n'a pas de valeur. Eh, ala na kira cɛ Mali waritigiw bɛ min sa? Eh, ala Mali milliardaires bɛ min sa? A y'a fɔ a y'a fɔ Maliyɛnw ɲɛna ko eh, ala a y'a fɔ Maliyɛnw ɲɛna ko nafa tɛ wari la sa. Les riches mentants. Ne bɛ nkalon tigɛ mɔgɔ bɛ ne lamɛn yan. Mɔgɔ wari bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo an n'a ɲɔgɔnnaw an b'a wari nafa foyi t'a la. L'argent n'est que du papier. Ça n'a pas de valeur. C'est ça n'a pas de valeur. Nafa tɛ nin na, c'est du papier. Malgré 1000 milliards, 200 milliards, 300 milliards, ça ne vaut absolument rien. On ne peut que dépenser l'argent. On veut des intellectuels propriétés. Comme ça, on va créer notre propre argent. O tuma n sigi nin fɔli la. Eh ala na kira. An bɛ bɔ wariko yɔrɔ la. An bɛ changement kɛ avec les Allemands. Mais il faut qu'on fasse très attention parce que u tɛ mɔgɔ jɛlenw ye. Mais an bɛ changement kɛ ni intellectuel propriété de ye. An tɛ changement kɛ ni wari ye. Donc avec notre intellectuel propriété, on va créer des emplois. Avec ces emplois, on va faire de l'argent pour nous-mêmes. An b'an ka wari bɔ an yɛrɛ ye. On a de l'or déjà. Donc il faut que on il faut qu'an ka taga fondamental de la. Donc nin yɔrɔ in na, a ka di n ye ka journal parler mɔgɔw ka kuma kala sur l'Allemagne. A k'o ta k'o farun a ka nkalon mɔni da parce que vraiment c'est très très important. An ka janto an ka jamana ko la. A ko bɛ heure min na sisan, il faut qu'on on regarde les choses très concrètement. Donc an ɲɛ bɛ Allemagne ministre de la tan avec Sadio Kamara. Je veux maximum de partage. Donc ni Allemagne ka ministre de tan avec Sadio Kamara, Mali terikɛ kura de Allemagne ye. Mais il y a quelques jours de cela, l'Allemagne voulait quitter le Mali. A kun bɛ journal parler la, bɛɛ bɔra kalama. Fa tɛ ne la, n tɛ fatɔ teri ye. Voilà. Donc quelques jours plus tard, parce que l'Allemagne n'a pas de gaz, ils n'ont pas de ressources minières, ils n'ont pas de courant, ça fait chaud là-bas, ils veulent être des amis avec nous. Il n'y a pas de problème. Donc maintenant, l'Allemagne ne demande pas l'argent, n'est-ce pas? Est-ce que Mali bɛ wari de di Allemagne ma? Non, Mali tɛ wari di Allemagne ma. Mali bɛ mun de di Allemagne ma? Mali donne les ressources aux Allemands. Avec ces ressources, qu'est-ce qui se passe? Allemagne investit ces ressources-là aux intellectuels propriétés. Pourquoi le Mali ne peut pas faire la même chose? Ah, mon gars, kuma mɛn ça ne fait baro ka gɛlɛn quoi. Donc ni Allemand on est quoi? I y'a faamuya? C'est-à-dire i bɛ fɛ ka mun fɔ aw ɲɛna quoi? Ni courant dira, ni Mali ye gazi feere Allemagne ma ou bien dugu jukɔrɔ fɛnw, Allemand bɛ dugu jukɔrɔ fɛn in ta de, u bɛ taga n'u ka dugu la quoi. N'u taara u ka dugu la, u bɛ courant kɛ ka u bɛ courant kɛ walasa u bɛ se ka recherche kɛ, u bɛ courant kɛ walasa u bɛ se ka mobiliw dilan, u bɛ courant kɛ walasa u bɛ se ka avion dilan, u bɛ courant kɛ walasa u bɛ se ka moto marifaw dilan, u bɛ courant kɛ ka baara kɛ u ka jamana kɔnɔ. A bɛ fɔ o ma ko les intellectuels propriétés. Avec ça maintenant, u b'o ta, u b'o feere cogo cogo ka d'u ye, dugu dugu ja. Au la, au retour, il se fait de l'argent. Donc ils ont deux. Quand tu as l'intellectuel propriété, tu auras l'argent et tu auras les assets. C'est ça la vraie richesse. Donc le Mali, wari bɛ di anw ma, on dépense. Quand on dépense, on n'a rien parce qu'on n'a pas les savoirs pour gagner. Donc a fɔra ko ka bɔ o de kɔnɔna la. Donc an bɛ bɔ o de kɔnɔna la. Donc Mali ni Allemagne ye accord min signé, ancien OMAC, l'Allemagne décide d'accompagner le processus de transition au Mali jusqu'à au mai 2024. Ko donc ko Allemand bɛ Mali ka transition suit fo mai le 2024. Donc faut ka transition ban. D'ici et Dixie, la ministre Allemagne de la Défense. Donc, Allemagne, ministre de la Défense, Orekoume Ali Kamara. Et le ministre de la Défense et des anciens combattants, ce qui est notre camarade, son excellence, a reçu en audience le ministre de la Défense de République fédérale de Danemark, Madame Christine Annel Dambrecht. C'était le jeudi le 15 décembre 2022 dans la salle de conférence. Donc, au Maliens, ni le pays. Donc, ni ko in, il faut que an ka hakili to nin na parce que nin ko bɛ ka kɛ i n'a fɔ ko kɔfila jɛgɛya et an ka gouvernement ka côté là, à bon entendeur sali. Donc, vraiment, à l'aide des infos pertinentes, moi, Dante, j'ai fait mon analyse. Donc, nin kɔnɔna la, hali an ka journal parler mɔgɔw kumana nin ko in kan. Donc, y'u da maga la et notre relationship entre Allemagne, tout ça là, et collaboration. Donc, mais n y'a bɛɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna. Donc, tɛna yɛrɛ bila au temps perdu ba la parce que halisa j'ai des nouvelles à vous donner. Donc, il faut que an ka décision de ta. Mali ka bɔ wari minɛ in na, nafa t'a la. Mais a ye nin faron dɔɔni, a ka nkalon bɔ ne da. Au Mali, c'était au ministère des Affaires étrangères, une réunion conjointement présidée par l'ambassadeur d'Allemagne au Mali et le directeur Europe des Affaires étrangères. De la réunion, on retient que l'Allemagne, premier pays à reconnaître le Mali indépendant, a injecté près de 1000 milliards de francs CFA dans notre pays. Le point avec Fousseni Tunkara. Revue stratégique de la coopération Mali-Allemagne, c'est la connotation donnée à cette réunion. Elle est présidée conjointement par les diplomates allemands accrédités au Mali et le directeur Europe du ministère des Affaires étrangères et de la coopération internationale. Ensemble, avec l'appui des services techniques des deux parties, ils portent un regard sur les actions posées par l'Allemagne au Mali. Donc l'amitié et les relations maliennes, ça date depuis 62 ans. Pendant cette période, on a fait des programmes à un montant de 1000 milliards de francs CFA. Donc ce sont des sommes vraiment substantielles au profit des populations. De notre côté, on se félicite évidemment aussi d'un potentiel énorme avec notre agence au développement, ça veut dire la KfW, la Banque développementale, et notre partenaire technique, la GIZ, qui ont des expertises pour vraiment travailler avec et pour les populations dans tout le pays. C'est une coopération qui est au profit de la population et qui est là pour encourager, pour soutenir le gouvernement malien dans ses travaux, dans cette transition à ce stade-là qui est si important pour le pays. Définir une nouvelle dynamique pour améliorer les résultats engagés dans le cadre de la coopération Mali-Allemagne est Donc ça, c'est le Mali et l'autre Allemagne. Raison qui justifie la tenue de cette Donc ni Mali Allemagne ka coopération ni, mais n y'a fɔ ɲɛna, n'i y'a ta k'a lajɛ, a bɛna lajɛ kun min na an ka jamana cilen don. Quand tu écoutes très bien, au Mali, tout est gouvernemental, gouvernemental, gouvernemental. On entend que gouvernemental, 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 gouvernemental. Ça va aider la population, ça n'aide pas la population malienne. Si n'i y'anw sigilen sɔgɔmada joona in na, yan'an ka taa juma la, an bɛ ka baro kɛ parce que la population malienne, 90% dit ça va pas. Parce que mun de la, tout ce qui est liquide va au gouvernement du Mali. C'est pour ça que je dis que on doit investir aux intellectuels propriétés ni Mali bɛ fɛ ka bɔ ni faden sagoya in na. O de la, n'i y'a lajɛ, il y a 270 partis politiques au Mali, parce que quand tu es dans le gouvernement, c'est là on vole. On vole dans les administrations. N'i y'a lajɛ, tous les milliards volés du Mali, tous les multimilliards volés du Mali, c'est dans le secteur gouvernemental du Mali. Donc, les voleurs, c'est le gouvernement du Mali. Donc, on est là, on ne veut pas de liquide, on veut de l'intellectuel propriété. O la Mali yuruku yuruku bɛ dabila. Sinon, ni wari fɛn bɛ don Mali kɔnɔ, c'est faux et ça n'a pas de sens. Le Malien, l'amnam ne voit rien dedans. Le Malien ordinaire ne sait rien dedans. A bɛ don ka bɔ ka tila ka kɛ ka jamana bɔ ka bin, mɔgɔ si tɛ bɔ a kalama. Donc fo ka bɔ o faden sagoya de la, parce que moi, je vous ai dit que au bout de quelques années, le Mali va contrôler le monde, et le pays qui doit contrôler le monde ne doit plus jouer les procrastinés. On peut plus jouer les procrastinés. Donc nin yɔrɔ in na, vraiment, ka ɲɛ ka ɲaman bɔ yɔrɔ yira u la. Donc nin tun ye Mali kɛcogo de ye. Bon, a y'a jateminɛ ni. De nos jours, la problématique de l'assainissement est préoccupante dans le district de Bamako. Pour preuve, les images que vous voyez s'amassent au bord des routes. Les emballages plastiques de tout genre bouchent les caniveaux où les eaux usées stagnent. Ces ordures deviennent donc un casse-tête pour les autorités. D'où cette rencontre hebdomadaire avec les différents acteurs sur la gestion des déchets à Bamako. Grâce à l'effort constant et à l'implication de tous les acteurs, il y a des débuts de solutions. Donc, ce que nous avons fait au sein de cette commission, la première action, c'était de résilier le contrat qu'on avait avec la société Ozone pour des raisons d'efficacité. Parce que malheureusement, la collaboration entre la mairie du district et Ozone n'était pas Donc, ni action, c'est très très bien. C'est trop à féliciter. Vraiment, ni yɔrɔ in na, an bɛ Maïga fo, n bɛ ministre de et santé fo, n bɛ ministre de agri et, comment dire, urbanisme fo. Parce que c'est très très important ni mun kɛra nin ye. Ça peut créer des milliers et des milliers de boulot. Donc, nin yɔrɔ in na, au lieu de prendre l'argent avec les Allemands, il faut dire aux Allemands, u ka usine dayɛlɛ an ye et déchaînement. Parce que eux, ils ont la solution. On n'a pas besoin de l'argent. Avec ça, le Mali peut créer des millions de boulots au niveau sanitaire du Mali. Donc, voilà des choses que moi je demande. Il faut cesser de prendre liquide. C'est pour cela qu'il y a trop de vols dans notre pays. Donc, nin yɔrɔ in na, je vais aller un peu international. A b'a dɔn k'a fɔ ko Joe Biden ani Afrique président sigira et maa minnu se ka sigi u yɛrɛ ye, les présidents africains qui n'ont pas de cœur là. Donc Joe Biden n'u bɛɛ invité ka na n'u ye Amérique. Donc a u nalen n'u ye, a ma kɛ basi n'a ye basi min jɛ, parce que a ye kangari bilen dɔ da u ye. N bɛna n da don o la k'a fɔ aw ye. Ne dan tɛ ka kuma tɛ dɛ, n bɛna diɲɛ nouvelle de da aw ma. Bon, yanni n ka n da don o la, Regarde qu'est-ce qui se passe. Président africain lajɛ, 50 et quelques pays, jamana 50 ni kɔ de bɛ Afrique. Masa min ye Ala ye, u yɛrɛ dama tɛ se ka ɲɔgɔn wele k'u sigi k'u ka jamana problème fɔ, comme Paul Kagame l'a bien dit. Mais u bɛ se ka taga ka don avion kɔnɔ ka taga tubabuw lajɛ. E ni Ala na kira cɛ, ne bɛ sɔn Mali ka to jamana suguya la? Maliyɛn denw, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ, n'an m'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, an kana an ka jamana ko bɛ ta ka da Assimi Goïta kun dɛ. A kelen tɛ se dɛ, a kelen tɛ se dɛ. An kana an ka jamana ko bɛ ta ka da transition kun dɛ, u kelen tɛ se dɛ. An bɛɛ de don. Ni mun ma ɲi dɔrɔn, an ka bɔ k'a fɔ. Ni mun ma ɲi dɔrɔn, an ka bɔ k'a fɔ. An bɛ ka mun fɔ, an ka kɛlɛ kɛ. N'an m'a kɛlɛ kɛ dɔrɔn, an ka jamana bɛ bɔ ka bin i n'a fɔ ko tɔw y'a kɛ cogo min na. Il faut pas qu'on se laisse faire. Donc que cela soit très clair, on peut régler notre problème nous-mêmes. On est capable, on est assez intelligent et on est assez mature. Donc an k'an da don Amérique président nana ni faden sago ninnu ye Amérique, a ye mun de f'u ɲɛna? An k'an da don o la. Amérique président ko Afrique Afrique jamana mɔgɔw ma, a ko u ma ko il risque à une autre pandémie. Le président américain Joe Biden a averti que l'humanité serait confrontée à une autre pandémie. Donc, président américain ko, Amérique président Joe Biden a fɔ Afrique président ɲɛna k'u ka taga u ka dugu la, u k'u jija u ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ, u k'u jija u ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ, u k'u jija u ka baara daminɛ, ko parce que ko n'an bolo ko Covid-19 bɛ mɔgɔ faga, k'a ma foyi y'a la fɔlɔ, ko bana wɛrɛ bɛ nalen diɲɛ kɔnɔ, ko mun ka jugu ni Covid-19 ye siɲɛ 999, ka Ala tɛmɛ. C'est ce que le président des États-Unis a dit aux leaders africains au sommet. Et c'est a ka jama ɲɛmɔgɔw y'o fɔ aw ye wa? U m'a fɔ aw ye dɛ, ne Dante de b'a fɔ aw ɲɛna. Donc Amérique bɛna bana wɛrɛ créer. An bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ olu de ye Covid créer. Russie ye fiɲɛ bɔ o ɲɛma, u y'o créer Ukraine. Donc o bila, olu de y'a créer dans les labs. Donc bana sugu bɛɛ b'u bolo. Donc a y'a kanto ko Joe Biden s'est averti que l'humanité serait confrontée à une autre pandémie. Même si nous luttons contre la propagation du Covid-19, nous continuons à construire des systèmes et des institutions de santé plus solides et intensifier nos efforts pour garantir l'accès universel aux soins de santé, a déclaré Biden lors du sommet États-Unis-Afrique à Washington. Il a noté que les autorités font tout cela pour se préparer à une nouvelle pandémie et ce sera sans aucun doute. Joe Biden ko épidémie wɛrɛ bɛna le diɲɛ kɔnɔ, ko les autorités africaines doivent aller chez eux et préparer à une autre pandémie et ça sera sans aucun doute. Oui, c'est ce que le président des États-Unis a dit. Et ça sera sans aucun doute. Que ça sera sans aucun doute, a souligné le président. Il a parlé avec tant d'assurance, comme si les États-Unis eux-mêmes allaient lancer. Donc, à l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko il y a deux manières de gagner l'argent. Ne ye nin fɔ aw ɲɛna, mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne lamɛn, ne bɛ nin fɔ aw ɲɛna. N ko wari kɛcogo fila de bɛ diɲɛ kɔnɔ mun ka teli n'a bɛɛ lajɛlen ye: la guerre et la santé. Donc tubabu bɛ nin bɛɛ kɛ mun de kama? C'est pour décrisser la population. Ne ko aw ma n ko c'est l'Afrique qui va contrôler le monde. Pourquoi? L'Afrique va représenter 70% de la population mondiale et les blancs, ils vont pas voir ça, sauf si l'Afrique est dans leurs mains. Eh, Africain, an ka ɲɔgɔn lamɛn sa. Eh, an ka ɲɔgɔn lamɛn sa, an ka kulonkɛ dabila. C'est ne Dante t'a dɔn ne bɛna mun fɔ ka tɛmɛ nin kan quoi. C'est à dire n t'a dɔn n bɛna statistique min di hadamadenw ma ka tɛmɛ nin kan quoi. Ne ko aw ma n ko dans 15 ans, 20 ans, anw bɛ caya ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan. N'an cayara ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan, o kɔrɔ k'an bɛ diɲɛ bɛɛ dan. Tubabu bɛna baara kɛ Afrique. Pour que tubabu ka na baara kɛ Afrique, a bɛ saya préféré na k'a kɛ. Donc il y a des choses qui vont lancer. Ils vont créer des épidémies pour créer la maladie à chez nous. O de la an kan ka baara kɛ ka se ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ an yɛrɛ ye. O de la an kan ka baara kɛ ka se k'an ka pharmacie dayɛlɛ an yɛrɛ ye. O de la an kan ka baara kɛ ka se k'an ka santé créer an yɛrɛ ye. O la an mago tɛ kɛ nin dépendance la. O la nous ne serons pas des handicaps. Le Malien n'a pas le droit de s'amuser. Le Malien n'a pas le droit de jouer les petits jeux. Le Malien doit être juste, car c'est l'avenir de nos enfants qu'il s'agit. C'est notre futur qu'il s'agit. Donc, n'an m'o kɛ dɔrɔn, ils vont nous déraciner à mille manières, en faisant la guerre, en créant le terrorisme, en même temps, en créant les conditions et maladies. Et comme ça, an ka jamana bɛ se ka dépérir cogo min na, dɔ bɛ se ka bɔ an ka jamana la. C'est tout ce qu'il s'agit. Et ça va se faire. C'est les statistiques qui les poussent à faire ça. Et ça, c'est plus moins cher pour eux que la guerre. Parce que nous, la guerre, u U bɛ tila ka na wele ka na jamana jɔ. Ça, ça les rend plus riches et ça nous diminue. Ça, c'est un. Deuxièmement, nous ye bana créé jamana kɔnɔ. Nous, on n'a pas les médicaments, on n'a pas les laboratoires, parce que an bɛ kulonkɛ la. An bɛ taga, an bɛ denkuli kɛ samedi, an bɛ denkuli, an bɛ taa mariage la dimanche, an bɛ taa mariage la samedi, an bɛ mariage daminɛ depuis jeudi, an bɛ thé min depuis dugu bɛ jɛ, an bɛ gɛrɛn na. I y'a faamu? An ka gouvernement, au lieu de inquiéter des intellectuels propriétés, an tɛ se foyi la caché minɛ kɔ. Ils ont donné 200 000 milliards, ils nous ont donné 400 000 milliards. On a demandé, on a pris des prêts de 500 000 milliards. Nous, on ne fait que prendre, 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 prendre. On ne crée rien, on n'invente rien, alors que n'i nana lajɛ, l'invention, c'était l'Afrique depuis au début de l'humanité. Nous sommes le plus grand inventeur que le monde n'a jamais créé. Donc Joe Biden o ni tubabu u bɛ ka nin kɛlɛ de kɛ. Bon, ni y'u nacogo ye sisan, i m'a ye, u bɛ ka don dimension bɛɛ kan. Ils viennent partout, ils se sont multipliés, les États-Unis, les Anglais et la France et les Allemands. Ils se sont multipliés encore une fois pour venir prendre l'Afrique stratégiquement. I ye faamuya? Donc o de bɛ ka kɛ. Que cela soit très clair, n bɛ ka tiɲɛ bilen de fɔ aw ye tan. Ni mɔgɔ min ko ko tiɲɛ tɛ, o ka bɔ a ka tiɲɛ fɔ a bɔ natandɛ sali, parce que fo k'a dɔn ka fɔ de ko c'est ça. Parce que n'i y'a lajɛ, Amérique nana sisan, Amérique voit que l'avenir, c'est le Mali et c'est l'Afrique. Et je dis le Mali parce que et ils sont en retard. Donc o de la, Amérique filɛ ka France pousser, ka France bila kɛrɛfɛ. A y'a lajɛ comment le président des États-Unis s'est comporté avec le président de la France. Et bienvenue à l'heure des pros ce matin. Le voyage d'Emmanuel Macron aux États-Unis d'Amérique illustre l'influence d'un président de la République française en 2022. Cette visite d'État ne sert à rien. Joe Biden ne fera aucun cadeau et soyez certains que les voitures européennes électriques ne bénéficieront pas des primes à l'achat qu'auront les automobiles américaines. Quand je dis que ce voyage ne sert à rien, je devrais nuancer. Il permet à Emmanuel Macron de soigner son image. Il est reçu en grande pompe à la Maison Blanche. Joe Biden dit des choses aimables sur son ami Emmanuel, mais soyons clairs, tout cela est de l'enfumage, du vent, de la com. La vérité, hélas, c'est qu'un président de la République française n'est pas loin d'inaugurer les chrysanthèmes. Son influence, son pouvoir, son autorité ont diminué à travers le temps. Reste la com et la décision à court terme. Emmanuel Macron excelle dans cet exercice. Il est le prince du vent, l'homme qui séduit, l'homme qui parle, l'homme qui prend la lumière. Mais que restera-t-il de tout ça dans un an, dans 10 ans et même dans une semaine? Rien. Le prince du vent règne sur le royaume du vide. Voilà. Sur le royaume du vide. Donc, ni sɔrɔ bɛ malien na, ni sɔrɔ bɛ africain na. L'Afrique francophone est restée dans le monde des vides. On parle, on séduit, on fait de beaux discours, mais nous sommes toujours dans le vide. Parce que français a marani min kɛ. Bon, moi, je suis un peu plus américain. Donc ne bɛ ka na ni Amérique système ni ka essayer ka don n ka jamanadenw na. Il faut qu'on soit des hommes pragmatiques. Il faut qu'on soit des hommes concrets. Il faut qu'on pose des actes qui peuvent nous faire sourire dans 20 ans, dans 30 ans. Il faut qu'on regarde l'argent différemment au lieu de cash. Il faut qu'on commence à passer l'argent avec l'effort personnel. Il faut qu'on commence à penser de l'argent avec l'effort intellectuel. Car c'est ça la vraie richesse. C'est ça la vraie richesse. Et si tu vois les pays arabiques là, ni jamana arabu jamana arabu jamana lajɛ, olu tɛ ka kɛlɛ kɛ pétrole nɔfɛ tuguni. U bɛ ka kɛlɛ kɛ dɔgɔtɔrɔsow de nɔfɛ. Les Arabes, les Qatar veulent créer les meilleurs docteurs du monde. Parce que c'est ceux qui sont les intellectuels propriétés. Parce que ni mɔgɔ ni intellectuel propriété, quand tu commences à gagner les intellectuels propriétés, maa si se k'a minɛ i la. Ne Dante bɛ sigi ka analyse min da aw ma, n'a bɛ taa kaburu kɔnɔ, maa si se k'a minɛ ne la. Nul ne peut prendre parce que c'est dans ma tête. Donc c'est ça qui est la vraie richesse. Donc ne ka kuma kun ye nin de. C'est ce qu'on doit revenir. C'est ça qui sont la fondamentale du monde. Et on va arriver, Inch'Allah, car l'ensemble, il est impossible. Donc, aïe, le président de la France vit dans le vide. Oui, le monsieur français, il vit dans le vide. Et moi, j'ai les preuves. Parce que ça ne va pas chez les Français. Je vais vous donner les statistiques. Mes statistiques d'Auma. Allez partager. Je vais 700 partages, s'il vous plaît. C'est très très important. À partager. Parce que nous sommes menacés. Nous sommes menacés. Nous avons pas attaquer fan bɛɛ fɛ. France bɛ kɛlɛ la. Hali Mali kɔnɔ bɛ k'u dɛmɛ a la. Parce que a b'a dɔn k'a fɔ ko Mali kɔnɔ ko Mali tɛ u tɛ fɛ an ka kuma. A b'a dɔn k'a fɔ an bɛ kuma la heure min na. Les u ka téléphone minute, a b'a fɔ mun ma tan ko minute wa forfait. Le forfait commence à devenir très cher. Le forfait commence à devenir très cher. I tun bɛ 2000 don forfait min na, n'a bɛ kalo kelen k'i bolo, bi hali o tɛ tile 15 k'i bolo. I y'a faamuya? Donc ils font tout ça intentionnellement. Pour que Maliens kana se ka communiquer, pour que réseaux sociaux a kana se ka an kana se k'an ka kuma an ka mɔgɔw fɛ. Donc o fɛnɛ guerre bɛ ka kɛ sisan. Maliens ye n wele ka bɔ fan bɛɛ ko Dante, ko walayi bilahi, ko forfait frère ninnu bɛ ka mun da Mali kɔnɔ, ko fɛn tɛ ka da Mali kɔnɔ n'a bɔra terroriste la, ko an tun bɛ 10 000 don fɛn na ka aw lamɛn, an tɛ se tuguni, ko sisan n'i ye forfait 200 ta, hali se ka vidéo lajɛ au moins de une heure. I y'a faamu? Donc a k'a lajɛ combien d'argent cela coûte aux Maliens. O bɛ k'o bɛɛ kɛ mun na? Pour essayer que an kana se ka kuma, parce que la communication, c'est la clé de tout. Ni Américains k'i ma k'u taara sanfɛ, k'u taara sanfɛla la, Mars la, parce que pourquoi? Parce qu'ils vous montrent les images. Quand on vous dit que l'Amérique est jolie là et c'est beau, pourquoi? Parce qu'on vous montre les images. Quand on dit que quelqu'un gagne la guerre, pourquoi? Parce qu'on vous montre les images. Quand on te dit que quelqu'un est multimilliardaire, est multibillionnaire, ils ont toute la capacité, pourquoi? Parce qu'on on communique là-dessus, parce qu'on vous montre les images. C'est la communication qui va contrôler le monde et ça a toujours contrôlé le monde. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. Lire, lire au nom de son Seigneur qui t'a créé. Tout revient à la communication. Donc, u bɛ ka essayer k'u b'o fɛnɛ minɛ Maliyɛnw na bi, soi-disant ko n'i kumana réseau kan dɔrɔn k'i laban ye kaso ye. En même temps, Maliyɛnw bɛ se ka réseau min lamɛn, parce que anw de bɛ kunnafoni di sisan Maliyɛnw ma. Donc u tɛ fɛ Maliyɛnw ka se k'o fɛnɛ accès sɔrɔ. U bɛ k'a fɔ k'u bɛ minute fɛnɛ da gɛlɛya Maliyɛnw ma. Faransi dun président y'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna, parce que nin compagnie in bɛɛ ye Faransi de ta ye Mali kɔnɔ jusqu'à présent. An ko k'an ni Faransi bɛ guerre la, han, an ni Faransi bɛ guerre la, an ni Allemagne ka di. Allemagne ko k'a bɛ bɔ, Allemagne bɛ ka wari d'an ma. Donc ne yɛrɛ t'a dɔn c'est quelle guerre. Donc Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. N'a n'a bɔnna n'an bɛ taga, an bɛ se. Mais une chose est claire, les Maliens ne seront pas manipulés par qui que ce soit et on veut des intellectuels propriétés. An b'an ka wari fɛ, an b'an ka kan fɛ. An bɛ kuma la ɛri min na, maa tɛ k'i da maga wariko la tuguni. An bɛ kuma la ɛri min na, maa tɛ k'i da maga an ka kanko la tuguni. Donc toutes ces manipulations pour payer le temps, donc on en a marre, on en a marre. An taara an ka assise la k'an ka kan bɔ, an taara an ka assise la ko k'an ka wari bɔ, an taara an ka assise la ko ka changement kɛ, an taara an ka assise la ko ka sɛnɛ don ba la, an taara an ka assise la, fɛn fɛn b'an kunna, an ka kan cɛ, an y'a bɛɛ fɔ an ka jamana ye. Donc a b'a dɔn, dans une année, au bout de 13 mois, il y aura l'élection au Mali. Donc ne b'aw yɛrɛ ɲininka sisan, qu'est-ce qu'on va faire maintenant? Donc c'est laquelle? Que le président du Mali nous dit la vérité vraiment, parce que nous, on veut savoir. Et si lui il est aussi patient, nous ne sommes pas patients comme lui, que cela soit très clair. Donc, an ka bɔ yen, an ka da don France la. La France, ils font de beaux discours comme le Mali. Ils vendent de beaux rêves comme les Maliens. Donc, les Maliens d'aujourd'hui, nous, on dit qu'on a marre de cela. Français, on mara, mais nous ne sommes pas Français. Donc, un Français statistique là, France de Macron. Les Français comme Macron, a taara et Amérique, aïe, vous avez vu le langage corporel. Le président des États-Unis ne l'a même pas regardé. Deuxièmement, n'i y'a lajɛ, président Amérique, président kun jɔlen b'a ɲɛfɛ, il était au derrière. Quand il est venu, et le président Biden n'était pas, ne l'a pas donné beaucoup de considération. Et troisièmement, u kɛlen k'ale ka glace ta ɲɔgɔn fɛ, président ma sɔn ka boisson min. Donc, ça montre qu'ils ne cherchent pas la même chose avec et les mêmes contents. Ça nous ka vision tɛ kelen quoi. Parce que l'Amérique ne regarde que les États-Unis, que cela soit très clair. Ça a été toujours le cas. Donc, o b'a yira k'a fɔ que la France n'est pas à la hauteur. Donc, et n'i nana France lajɛ, pour vous dire que kuma tɛ jamana jɔ quoi, baara de bɛ jamana jɔ quoi. La France, mɔgɔ si se ni français kuma la, si c'est les projets là, projet tɛ mɔgɔ bolo ka tɛmɛ France kan. Moi, j'ai un ami, j'ai dit à mon ami, et moi je suis un homme d'affaires. Bon, Mali la, aw filɛ nin, aw sɔnnen tubabukan fɔlɔ, ne tɛ tubabukan fɔ, ne bɛ anglais de fɔ. Ne donc ne bɛ kan min fɔ, a kɔgɔlen ninnu tubabukan ye quoi. Donc moi je parle la langue, c'est à dire kuma kan min ka bon ni kan bɛɛ diɲɛ kɔnɔ, ne b'o de fɔ. Donc je parle cette complexe. Ne kulo bɛ dɔw la, u bɛ k'a fɔ ko Dante, cɛ, tu sais, cɛ, cɛ, non, vraiment, ni français in fɛnna, ne mago tɛ français la. Moi je parle la langue, moi je parle l'anglais. L'anglais bɛ diɲɛ kan bɛɛ ɲɛ. O kan mana bɔ yen, bamanankan, bamanankan ka di ni diɲɛ kan bɛɛ. Donc ne mago bɛ kan fila min na diɲɛ kɔnɔ, ne b'o bɛɛ mɛn ka ban. Donc c'est l'essentiel. Donc n bɛ fɛ ka mun fɔ aw ɲɛna sisan? Tellement que français tora kan fɔ la ni mana kan fɔ la, o de la malien ni sɔrɔ bɛ malien na ka taa discours ba kalan. Ils vont aller dans les Sorbonne et a bɛ se ka baara min daminɛ sini. Ne ni n terikɛ dɔw bɛ business kɛ Mali la et ne k'u ma, an bɛ business, u bɛ business kuma caya dɔrɔn, ne bɛ taa business dayɛlɛ k'u to kuma la. Quand tu travailles avec Dante, quand tu ne bouges pas, mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ ne bolo, mɔgɔ mɔgɔ ne bɛ baara kɛ, bɛɛ b'a dɔn. N'i ye kuma caya dɔrɔn, ne bɛ bouger, ne kelen bɛ taa n ka baara kɛ. Quand tu fais beaucoup de paroles, moi j'exécute, je move. Ne tɛ se ka trois, je vais pas faire un mois en discutant sur quelque chose qu'on doit faire aujourd'hui. N tɛ se, je vais jamais le faire. Je ne vais jamais le faire. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ n dɔn, a bɛɛ ɲininka. I ne b'a fɔ k'an bɛ baara dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ, an b'a kuma daminɛ. N'i bɔra ni papier ko ni kuma mugu caya ye dɔrɔn, ne bɛ taa, ne b'a daminɛ, i bɛ n sɔrɔ ɲɛ. Au bout de une année, i b'a ye n bɛ ka million k'a la. Donc il faut qu'on soit des hommes pragmatiques. Donc les Français et le gouvernement malien, ils aiment des beaux discours, ils aiment des beaux paroles. On en a marre. An ka sariya, a y'a sigi sen kan, a ka sariya bato maliyɛn denw ye. An ka taga an yɛrɛ ye, an ka bɔ nin faden sagoya in na, a k'an ka wari n'an ka kanw bɔ. On doit bouger. E o yɔrɔ nin na, aw ko rectification kɛra, ko ça, c'était le préambule. An m'o de fɔ an ɲɛna il y a 3 mois de cela. Donc o kɛlen, an tulo tɛ mankan na tuguni. O tuma, mun de kɛra? O tuma, papier sɛbɛn bɛ si de ta. O tuma, écrire un petit papier, o tuma, cela prend combien de temps? Donc il faut qu'on soit sérieux avec les Maliens, vraiment. Donc je continue. Ne dun y'a fɔ administration mɔgɔw ɲɛna, n ko aw tɛ fɛ ka o côté ye ne la. Moi, j'aime l'administration, mais ne tɛ malien denw to an tɛ sunɔgɔ yan dɛ. Les Maliens ne vont pas dormir devant mes yeux et je vais pas laisser ça se faire devant mes yeux. Donc aw ko ko fɛn kun ye et kanko kun ye kuma de ye fɔlɔ et ko c'était le prix début. Donc il y a 3 mois de cela, donc il y a 90 jours. Donc an bɛ i bɛ fɛ, an bɛ fɛ président ka bɔ, o n'a nɔfɛmɔgɔw, u k'an ka kanko, an bɛ niveau min na, u k'u da maga la. Voilà, c'est très très important. Donc, an ka bɔ yen, an ka France statistique yira u la. Regarde la France, 160 milliards de déficit en 2022. Depuis Ala ye France dan don min na, o ma deli ka kɛ dans l'histoire de la France. O kɔrɔ, n'i ye France économie ta k'a lajɛ, France économie jiginna duguma. France juru min bɛ France la, a ka économie na, a ka 2022, c'est à dire n'o y'a sɔrɔ France kun ka baara kɛ ni 200 milliards ye sisan, France ye baara kɛ ni 322 milliards de, non, 360 milliards. Donc ça, c'est le déficit. Donc cela rend que la France n'est un pays pauvre. Non seulement ils sont pas bons, ils sont pas mûrs intellectuellement, parce que on sait qu'il projection. Parce que et dans le monde des finances, ne kan ka wari min dépenser san wɛrɛ san, ne kan k'o projeter de. Par ne ka business la sisan, ne b'a fɔ sisan ko bon, n ka nin compagnie de nettoyage et san wɛrɛ 2023, je vais dépenser 2 millions de dollars. Donc au lieu de dépenser 2 millions de dollars, n b'a fɔ ko je vais dépenser 2 millions et 100, 2 millions 100 000 dollars. A bɛ fɔ o ma ko projection. Mais l'objectif ye mun de ye? C'est de dépenser au moins de 2 millions. C'est comme ça un État civilisé, quelqu'un qui connaît les finances, o bɛ baara kɛ nin cogo la. Subaga tɛ, a bɛ fɔ o ma ko projection. Parce que dans le business, quand tu ne projettes pas, il faut quitter le business maîtriser. Donc la France ne maîtrise pas, l'État français ne maîtrise pas leur propre économie. Donc France ka déficit, salon 2022, ils sont en déficit de 160 milliards d'euros en 2022. Premier élément. Deuxième élément, dette publique de la France, c'est plus de 303 000 milliards. Juru min bɛ France la, publiquement, juru min bɛ France la, diɲɛ bɛɛ b'a dɔn juru min bɛ France la, c'est 3 000 milliards de euros. O juru bɛ France la, France, publiquement. Les dettes publiques en France, plus de 3 000 milliards d'euros de dettes publiques en France. Troisième élément, l'inflation de la France a doublé, triplé. Donc France vie, ça influe. Ni kun bɛ fɛn min san 100, o kɛra 600 ye. Ni kun bɛ fɛn min san 600, o kɛra 3000 ye. Ni kun bɛ fɛn min san 3000, o kɛra 12,000 ye. Donc l'inflation a triplé en France. Comment le Malien ose toujours avoir les mêmes lois que la France les a laissées? Eh Malien, t'entends yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye sa. Aw bɛ fɛ ne ka mun wɛrɛ fɔ a ye su in kɔnɔ sa, Malien? A bɛ fɛ ka mun de fɔ a ye? Quelle information a bɛ fɛ ne Dante k'a ɲini k'a da aw ma, a ka dɔn k'a fɔ ko Mali sariya kan ka changer? Ne kan ka mun de kɛ k'a fɔ aw ɲɛna, a ka dɔn k'a fɔ ko Malien kan ka k'a yɛrɛ ye? Ne kan ka mun de yira aw la? Ne bɛ se ka mun de kɛ étant le Malien, étant le citoyen malien, le citoyen malien? Qu'est-ce que je peux faire pour éveiller la conscience malienne, de vous dire que si on se prépare pas, si on commence pas à poser des actions, si on commence pas à mettre les lois pour notre futur, que ça va être trop tard? Wallahi bilahi, nama ok, ko bɛ wuli Mali kɔnɔ, Ala k'an kisi o ma. Les Maliens vont commencer à se révolter. Parce que jamana tɛ se ka kɛ mɔgɔ damadɔni dɔrɔn ta ye sa, tɔw k'u sigi k'u la ye sa. Ça n'a jamais marché. A ma deli ka kɛ jamana si kɔnɔ. Mali b'o cogo la, an bɛ kuma la heure min na. Le pays appartient à 2% et les 98% des Maliens sont des spectateurs. Et cela doit prendre fin. C'est pour cela on est en train de supporter Assimi Goïta. Donc, et cinquième élément, 25% de distress financière. 25% de distress financière. O kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, Faransi kɔnɔ, n'i ye Faransi ta sigiyɔrɔma 100 la, mɔgɔ 25, Faransi bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, mɔgɔ 25% o la, u bɛ ka stressé, u bɛ ka sa, u bɛ k'u yɛrɛ faga parce que ko wari t'u bolo. U bɛ k'u yɛrɛ faga ko wari t'u bolo. U bɛ k'u musow faga ko wari t'u bolo. U bɛ k'u denw faga ko wari t'u bolo. A bɛ fɔ o de ma en français ko distress financière, c'est-à-dire u t'a dɔn u bɛ mun kɛ, u t'a dɔn u bɛ don min, u t'a dɔn u bɛ ja min, u t'a dɔn u bɛ fɛn kɛ. Donc ils sont obligés de se tuer. U bɛ kɛ zon ye, dɔw bɛ kɛ mɔgɔ fagalaw ye, dɔw b'a préférer ka taa kaso la. 25% de la population française sont dans le distress française et financière. A bɛ fɛ Mali ka kɛ ten de ya? C'est comme ça vous voulez que le Mali soit? Mais ni dunan dun ma baara créer dans les secteurs qui sont les plus demandés, a b'a dɔn ko à la fin du journée, Ala k'an kisi, Ala k'an tanga ma, mais a bɛ kɛ o, c'est inévitable. Et n'a ye Hayidara bɛ bɔ k'a fɔ ko ka silamɛw gɛrɛ u la, kuma n'a kɔrɔ de don. Kuma bɛ ka fɔ mɔgɔ hakilima de ɲɛna. O kɔrɔ de ye, fɔlɔ u tun bɛ balo cogo min na, u to k'o sɔrɔ, o kɔrɔ y'o de ye. O a kana munumunu kuma da fɛ. N'i ye jamana karamɔgɔw bɔlen k'a fɔ ko u bɛ fɛ k'u da don gouvernement na, parce que u b'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement la, on gagne notre vie. N'u tun bɛ ka balo u ka diɲɛlatigɛ la siɲɛ wɛrɛ, yɔrɔ wɛrɛ la, u tun t'u da don gouvernement na o. Donc il faut pas qu'il y a ka ko dɔw lajɛ ko ko fitinin o la. Ne bɛ n da don nin ko ninnu na, ne tɛ n da don nin ko ninnu na ko micro bɛ n bolo, ne tɛ n da don nin ko la ko je suis le plus intelligent, mais n da don a la de pour vous dire la vérité. Yuba Sila ko n'i ye jɛfɛriden ye ka kasi, a tɛ kasi k'a kan ka di, a bɛ kasi de parce que dɔ fana b'a fana da k'a fɔ. I ye faamuya? Donc quand les gens ne peuvent pas gagner leur vie dans tous les secteurs économiques du pays, ça va créer du conflit dans le pays. Donc bɛɛ bɛna yɔrɔ la, yɔrɔ min na bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ k'a dun. Et au Mali, tout le monde sait que ça, c'est le gouvernement. I ye faamu? C'est le secteur dont tu peux gagner votre vie. Donc au delà, même les imams veulent rentrer dans le dans et les religieux veulent rentrer dans le gouvernement et, hein, et les non religieux veulent rentrer dans le gouvernement. Tout le monde veut devenir, même les jeunes, ne dɔgɔninw, ne dɔgɔnin denmisɛnnin ninnu, mɔgɔ mɔgɔ mana wuli ko révolutionnaire, n'i y'a lajɛ, kɛlɛ bɛ kun laban ye ko kelen de ye: je vais rentrer dans le gouvernement. Au lieu de dire que je veux que le gouvernement projet bɛ n bolo, n bɛ fɛ ka usine dayɛlɛ, donc an bɛ usine de dayɛlɛ, an b'o de kɔ, ne bɛ ka gouvernement supporter o de kama. Donc moi, je vais ouvrir des boulots. Donc il faut qu'on se diversifie. Tout le monde ne doit pas rentrer dans le gouvernement. Si le gouvernement gagne l'argent, tu es un voleur. Laurent Gbagbo nous a dit ça. Gbagbo ko an ma ko si tu vois un membre du gouvernement qui est milliardaire ou multimillionnaire, c'est un voleur. Donc si c'est le cas, pourquoi au Mali 87% de la population veut faire partie du gouvernement ou font partie du gouvernement? Pourquoi? Pourquoi? Parce que là-bas, on peut voler. Donc, soyons très sérieux. An ka ɲɔgɔn bonya, an kana maliyɛndenw kɛ burinduga ye. Je continue. Donc, voilà le problème en France. Donc, mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ faga Faransi parce que les gâteaux ne sont pas bien partagés. Les Bolloré, les consorts, c'est eux qui contrôlent la France. Donc, maintenant, les Français n'aiment parce que ni système kelen bɛ Faransi, o système kelen de bɛ Mali la. 0% croissance d'économie. Donc, France, croissance d'économie, il n'y a pas de pourcentage. Ça, c'est très mauvais. Donc, France, économie, c'est 0% de croissance. Donc, a tɛ ka yɛlɛ, a tɛ ka taa yɔrɔ si. Donc, la France ne sait pas ce qu'il doit faire. Donc, le Mali a le même problème. Donc, n'an an da mɔgɔw la, mɔgɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen, n'olu tɛ analyse kɛ, olu b'u jɔ ko an ka transition to yen. Transition commandé aw si ka tɛmɛ ne kan. Mais mun ye, o y'o de ye. Notre transition doit se concentrer sur les essentiels. Les essentiels, c'est la guerre. On est en train de faire ça déjà. Il n'y a pas de rapproche là-bas. Les essentiels, c'est notre lieu judiciaire. On doit faire beaucoup de travail là-bas. Les essentiels, c'est de concentrer sur l'intellectuel propriété. Là, on va pouvoir faire de l'agriculture. Voilà les essentiels. Les essentiels, c'est notre éducation. Là, voilà les essentiels. Donc, ni mɔgɔ min ko k'i t'o kuma fɔ, e tɛ transition fɛ. Ni transition yɛrɛ m'i da maga nin kuma la, transition yɛrɛ tɛ transition fɛ. Tant que notre transition continue à prendre l'argent d'autrui, ils ne sont pas là pour le changement. Parce que c'est pas comme ça on peut amener le changement. C'est ça la vérité. À bon entendeur, salut. La France, 150 milliards, 150 milliards de déficit commercial extérieur. Donc, France tun bɛ feere min kɛ mɔgɔw ma kɔfɛ, ils sont en déficit de 150 milliards. Donc, France ka feere min tun bɛ kɛ kɔfɛ, Boli Keita, o tɛ kɛ tuguni. A o feere o jiginna fo ka juru b'u la jusqu'à 150 milliards de comment dirais-je, d'euros. Donc, la France n'est pas à la hauteur et le Mali est en train d'appliquer les mêmes techniques, les mêmes lois, les mêmes degrés, les mêmes concepts francophones et France, France, France et français qui ne peut pas amener quelqu'un au sommeil. Pourquoi Amanski Manakafola? Après d'avoir voir que le Malien est la génie qu'il faut, le Malien a déjà parlé, le Malien dit ce qu'il veut. Pourquoi notre transition? Qu'est-ce qu'ils entendent? Et au bout de 13 mois, on va aller à l'élection. Donc, qui est bête? Notre transition contrôle le temps. Donc, ni Djinamuru don, moi j'aimerais savoir. Parce que pour le moment, moi, quand je regarde les choses au niveau fondamental, je regarde les choses au niveau du temps. Donc 13 mois, combien de choses on peut faire dans 13 mois? Donc, quoi. Il faut qu'on parle de ce qu'on a besoin pour notre transition avant que ça soit trop tard. Voilà les gens. Nous sommes des inventaires. Mais la famille Raoula, ni leçon les Raoula. Yaya Cissé, mais la ka fɔ ɲɛna. On ni mɔgɔ min ko anw ma k'an bɛ se ka fɛn inventer an yɛrɛ ye, f'a ka dɔn ka fɔ de que nous sommes dans la guerre conditionnelle et notre gouvernement doit changer le jeu. On n'a pas de choix. Nous sommes obligés de changer le jeu pour les Maliens. C'est devoir moral de nous, devoir divin de nous. C'est ce qu'on doit faire. On doit se quitter dans les discours. Je vais vous montrer depuis un fa ma bangé, abe yafama, depuis un mɔkɛw ma bangé, ne bɛna yira aw la Mali kɔnɔ comment l'invention s'est passée au Mali. A b'a lajɛ a ka nkalon da. E b'a fɔ ne ɲɛna ko o jamana ko tɛ ka se ka mobili dilan a yɛrɛ ye, o jamana tɛ se ka fɛn kɛ. Donc a yɛrɛ ka na a ka nkalon da. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Moi, je suis tellement fier d'être africain. Vraiment, ne fasiya ka di ne kojugu. Maliyɛnw, ne lamɛnbagaw, a b'a dɔn ko baara min ka kɔrɔ ni diɲɛ baara min ye diɲɛ kɔnɔ wa, a y'a sɛbɛn, a b'a dɔn. Quel est le boulot le plus ancien que l'humanité ne pouvait pas vivre sans ce boulot? Baara jumɛn de bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a baara ka fisa ni diɲɛ bɛɛ ye, n'a baara kun tɛ diɲɛ tun bɛ wuli ka bɔ ka ci? Baara jumɛn de bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a baara ka kɔrɔ ni diɲɛ baara bɛɛ ye, n'o baara tɛ bɛɛ bɛ sa? O ye baara jumɛn ye? A y'a sɛbɛn, n bɛ k'a lajɛ. Nin question de est pour vous, quoi. Donc a fɔra nin jamana de ma k'an tɛ se ka mobili dilan an yɛrɛ ye. A fɔra nin jamana de ma ko anw tɛ se ka foyi k'an yɛrɛ ye. Ni jamana de bɛ taga Irisi la ko ka mobili di anw ma, ni jamana bɛ taa Faransi ko ka mobili di anw ma. Ne fa jamana ye nin de ye. E ni ba cɛ tɔw bɛ se ka nin baara in kɛ, anw bɛ ka mun kɛ tan? Siya jumɛn de bɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ baara kɛ tɛmɛ anw kan? Quelle race peut travailler comme un noir? An ye diɲɛ bɛɛ jɔ ka taa mɔgɔw ka jamana jɔ, an bɛ ka kɛ hali bi. Donc an bɛ faden sagoya la n'o baro n'a fɔ k'a b'o kɛ. Mɔgɔ dɔw b'a essayer k'u b'o baro éviter. Mɔgɔ a diyar'i ye, a bɛ kɛ, a ma diya i ye, a bɛ kɛ. Donc mun tɛ ɲa mun kɔ, il faut le faire. Ne se ka kuma Afrique bɛɛ kan. Moment je vais parler à ma population malienne. Il est très très important an ka baara ta ni sɛbɛ ye, an ka bɔ kulonkɛ la, quoi. Nous sommes pas destinés pour être des médiocres. Baara min ka kɔrɔ ni baara bɛɛ ye, Maria, o baara ye mun ye? C'est l'ingénierie. L'ingénierie, l'ingénierie n'o ye nin ye, forgeron, c'est l'ingénierie. Tu as très raison, Maria. Fɛn min ye ingénierie de ka kɔrɔ ni diɲɛ baara bɛɛ ye diɲɛ kɔnɔ. Sans l'ingénierie, le monde va prendre fin. Mais ingénierie domaine min daminɛ ni baara bɛɛ ye, qui est l'essentiel de l'être humain, o de ye forage ye, c'est à dire ji bɛ boli yɔrɔ min na, parce que an bɛ taa ɲɛgɛn min kɛ, an bɛ sugunɛ min kɛ, ni boli yɔrɔ t'a la, ni taga yɔrɔ t'a la, l'être va être tombé malade, donc tout le monde va mourir au bout de quelques mois. Donc l'ingénierie ka kɔrɔ ni baara bɛɛ ye, mais l'ingénierie domaine ka kɔrɔ ni baara bɛɛ ye, o ye forage de ye, c'est à dire ji boli sira, o ni ji taga sira, o ni c'est à dire kɔfɛ n'i taara banakɔtaga la, o bɛ taa yɔrɔ minnu na. Bon, n'i y'a jateminɛ, nous on a commencé tout ça là avant les blancs. Tubabu bɔra anw de la. Donc an bɛ se k'an sigi cogo jumɛn en 2022, soi-disant que k'anw de bɛ bolo jan na mɔgɔw ye? An ye ingénuité créée depuis Ala ye diɲɛ da don min na. N bɔra k'a yira la sisan, n'a fɔra ko bi, hali bi tubabu ka fourchette n'u ka cuillère kɛcogo ka ɲi anw ta ye. Donc a b'a dɔn o de la ko l'Afrique manque de leadership. An mago bɛ jama ɲɛmɔgɔ de la, an mago bɛ jama ɲɛmɔgɔ de la. An mago tɛ foyi la ni jama ɲɛmɔgɔ tɛ. Ala bɔlen a la, avec un bon leader, il ne peut que nous amener là où l'avenir demande, c'est tout. Donc an b'o la heure min na, a b'a dɔn ko Laginɛ a yirala k'a fɔ ko non, Burkina Faso, un imam arrêté pour complicité avec les terroristes. Burkinabé ye alimami dɔ minɛ et parce qu'il faisait partie parmi les terroristes. Donc o mɔgɔ minɛla Burkina. Donc o fɛnɛ ko bɛ sen na. O la ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko n'i y'a a diinɛ ko kuma cayalen dɔrɔn, ils font partie parmi les terroristes. Donc jamana nin bɛɛ ye mun de ye? Nin bɛɛ ye corruption de ye. Corruption de bɛ nin bɛɛ kɛ mɔgɔ la. Here is how African leader come to power. Donc n bɛna fɛn dɔ yira aw la yanni n ka bɔ n ka bi baro la. A ka dɔn k'a fɔ ko ne bɛ ka fɛn fɛn fɔ aw ye, n ko tiɲɛ de don. Afrique, an ka faamaw bɛna président ya cogo min na, donc i b'a dɔn o la k'a fɔ k'u se ka jamana jɔ, parce que hadamaden ko mɔgɔ nakun ka kɔrɔ n'i ye. Donc olu bɛna, u bɛna fɛn min kama, u tɛna ka na jamana jɔ. Donc c'est pour cela u se ka jamana jɔ à la première place. Donc ne bɛna yira la k'a fɔ aw ye mun kɛra la Guinée, comment le président de la Guinée est venu au pouvoir. Vraiment, a bɛ hadamaden, c'est à dire n kan bɛ Alpha Condé de ma. Alpha Condé nana fanga la cogo min na, vraiment a b'a yira u bɛɛ la k'a fɔ ko Afrique jɔtɔ la, on a un peu de temps d'aller, parce que tant que an b'o anomalie ninnu kɔnɔna la, i y'a faamu, ça sera très très difficile an ka jamanaw ka se ka jɔ. Donc Alpha Condé nana cogo min na jamana président la, vraiment c'est de la honte. C'est à dire Alpha Condé, Bolloré de ye Alpha Condé lasigi ka coup d'état kɛ Dadis ninnu na pour que ale bɛ se ka sigi ka fagali min kɛra u ka fɛn in kɔnɔ, tribunal kɔnɔna la, c'était préparé. Donc an ka d'an yɛrɛ la, an ka dɔn ka fɔ ko fitiri ye anw de ta ye. On peut pas entendre quelqu'un, parce que mɔgɔ si tɛna an ka jamana jɔ an ye. Donc c'est très très important an k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, an ka bɔ ni anomalie ninnu kɔnɔna la, ka da kan ensemble tout est possible. Ne bala maliyɛnw, ni ne tun bɛ ne bolo ka di aw ma sur carte kɔnɔna la. Into next time, ciao, k'an bɛn. Ala k'an ka jamana kanda. Salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh.